san 2022 nin bɛ kɛ a san fila ye wulikajɔ fasodenw u ye a kɛ cogoya min na Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga ni ka dan siri a la. Yaya Diallo bi jɛmukan a sigikun ko kelen pewu. Yaya Diallo fɛn min ye histoire a kɛra cogo min na kunnafonidila y'a ye cogo min na ni ka o ɲɛfɔ maaw ye bi taa a bɛ bila o hukumu kɔnɔ. I y'a ka jelikɔrɔw wuguba o tɛ fɛn min ye ko minnu tɛmɛna jamana kɔnɔ k'olu dankɛnɛmaya cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a dɔn sini ma sinikɛnɛ ma k'a fɔ ko nin wulikajɔ in a kɛra fasoden dɔw de fɛ wa a kɛra kun dɔ de la. Ka foli ni tanuni k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw mana kɛ diɲɛ fan o fan n'o y'a sɔrɔ aw kɛlen don k'aw ka arajo butɔn ka munumunu ni k'a bila 98 a n'a nɔkanfɛ 8 na o kɔrɔ ko aw ma fili fewu Peace FM don n'aw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ aw ɲɛ b'an na walima aw tulo b'an na an bɛ foli ni tanuni k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. Mali kura a kɛnɛ sigitɔ don bi ta kɛrɛnkɛrɛnnen don sabula heure 3 ani minute 30 o kɔnɔla la ɲɛfɔli a bɛna kɛ ka kuma k'a di maliyɛnw ma a kɛra minnu ɲɛna fɛn min ye kunnafonidila minnu tun b'a a kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka i ta ɲɛfɔ o b'a to ni donna nataw la an ka jamana tariku yɛlɛmacogo kana ka a la. O la an bɛ arajo ɲɛmaayaso fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmaa ale min sɔnna kɛnɛ in ka sigi Umaru Mariko ka foli ni tanuni ko o lase a ma ni waati in na a kɛn bɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a b'e bolo Turemusow cɛ i b'a sama waati ni ka filardi Musa Mariko ale bɛ ja ta ni k'a bila bɔlɔlɔ o sanfɛla la. Amadu Sisoko le grand mapao a bi yan an bɛ foli ni tanuni k'o lase a ma. Bill an terikɛ a bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ a fo ni waati in na k'a fɔ a ma k'a ni tile. Bi an y'a kanu ka wele bila Adama Ben Jara ma ale ka kɛ ko yɛrɛ seere sabula kɛlɛ in a kelen ma k'a kɔ a tun bɛ a cɛ ma. Kuma ni kuma an bɛ to ka ɲininkali k'o tɛnkun a la a ka ɲɛfɔli k'an ye o kan. O la an bɛ bɛɛ fo. Maa caman ye dɛmɛ kɛ walasa ko in a bɛ se ka sigi sen kan an bɛ foli ni tanuni k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka tayɛriw fo. An ka tayɛrikɛ ko a tɔgɔ kana fɔ nka an bɛ tila k'a foli to ɲɛmaa bolo ɲɛmaa k'a fo yɛrɛ la an b'a fɔ a ma ko a ni tile ka bɛɛ fo Dr Cham a ka foli bi yan Peace FM kanuba bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan baara min ni aw bɛ na a mɛn sisan Peace FM a rédaction a maa bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ o de don bɛɛ lajɛlen y'i seko k'a la walasa jɛmukan in a bɛ se ka kɛ jɛmukan yɛrɛ yɛrɛ ye. An bɛ tila ka a maaw tɔgɔ fɔ aw ye kelen kelen bɛɛ lajɛlen de y'i se kɛ an bɛ foli ni tanuni k'a di rédaction maa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Jagina i Jara Ba somaw bɛ di baasi foyi t'u la tabarikala Burama k'i fo ka filɛlikɛla ni lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ studio kɔnɔ yan ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na radio ɲɛmaa an bɛ foli di a ma dan tɛ foli min na ale mun sɔnna an ka nin kɛnɛ an ka a ɲɛnamaya fo ka taa se wagati min na nɛgɛ kanɲɛ 3 i b'a ye k'a fɔ o de b'an bolo fo sanga 30 b'a kan hakili la maaw kɔni u na kunnafoni a caman sɔrɔ a jɛlen falen tɛna don min na baara in a dabɔkun de y'o ye ka hakili lajigi kɛ ni majɛ bɛ yɔrɔ min na ka fɛɛrɛ kɛ k'olu lakile i n'a fɔ i y'a fɔ Bura Adama Ben Jara ale ye comité stratégique ale tun b'o o kɔnɔna la MDP tɔgɔ la ale ye maa welelen ye donc an bɛ bɛɛ fo ka rédaction a maa bɛɛ lajɛlen a bɛɛ cɛ ani muso k'u bɛɛ fo bɛɛ de y'i se kɛ bɛɛ wulikajɔ a bonyana bɛɛ lajɛlen fɛ siga t'a la an b'a foli kɛ u bɛɛ ye voilà o tɛ o don an tɛ Pabu fo Pabu Mariko an b'a fo Jara fana fo an bɛ Jara fo l'homme Jara o tɛ an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ an t'a bila da girinda la an bɛ taa san 2018 ale la san 2018 ye bɛɛ ni yɛrɛ nalen uti kalo tile 18 ko
i ka wulikajɔ barika bonyana la kosɛbɛ an b'a a kɛlɛ jaabi dɔ kɔnɔ bi folikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin fasoden bɛɛ lajɛlen ma yani an ka tabila forobamugu la Masque yɛrɛ fo a diyara n ye ɲinɛ fo ka PCFM baarakɛla bɛɛ fo tabarikala kɛrɛnkɛrɛnya ma ɲɛmɔgɔba n'o ye Umar Cɛfin Mariko ye o don donc ka foli d'a ma ni Ala an lamɛnjɛkulu bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tabarikala donc k'a fɔ ko nin y'an donkan ye tabarikala kɛrɛnkɛrɛnya ma an kɔrɔkɛ Bugula le grand frère national an'an ka karamɔgɔ Imam Mayi Watara ka foli d'u ma tabarikala merci Ben an y'a kanu k'i wele bi k'a sababu kɛ i kana seereya kɛ sabula kɛlɛ in a ma k'i kɔ a bɛɛ kɛra e ɲɛna kosɛbɛ don min na i bɛ k'a yɛrɛ a bɛ minɛ ka taa n'a ye Kati a taara so min kɔnɔ e kun jɔ n b'o o so kɔfɛ i ye min ye i ye min mɛn e n'a bɛɛ fɔ bi o la an bɛ foli k'a d'i ma kosɛbɛ k'a da maaw tulo kan fɛnɛ k'a fɔ dimanche su 21h pile an ye wele bila Ben ale ni Kuyate ma cogoya min na u kana ɲɛfɔli kɛ Yɛrɛwolo u bɛna ɲɛfɔli kɛ dimanche su 21h wagati yan'o cɛ sa Jɛginɛ i b'a ye k'a fɔ tɔn belebele 3 de farala ɲɔgɔn kan o cogoya min na ka baara k'a boloda a tɔn belebele 3 an k'a ma ko Troika Semasi ale b'a la EMK ale b'a la fɛn min ye FSD ale b'a la nin tɔn 3 la FSD ale ka kɔrɔ ni tɔw ye ka sababu kɛ waati min na kalata a dayina Ala ma hinɛla Ibrahim Boubacar Keita la Ala ma hinɛla Soumaïla Cissé la olu fila ni ɲɔgɔn cɛ kalata dayinen san 2018 fɛn min ye Soumaïla ko ale gagné i bɛ ka ko ale gagné wulikajɔ bɛ se ka sabati cogoya min na fɛn min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka surun Soumaïla la olu farala ɲɔgɔn kan k'o tɔn k'a sigi sen kan ka Soumaïla ka a ɲɛmaa ye Front pour la sauvegarde de la démocratie a kɛra ten o kɛra depuis san 2018 waatiw la ko u daminɛra yen ni kana dɔɔni fo kana an jɔ san 2020 o kɔnɔla la Semasi ale sigira sen kan a sigido kɛnɛ kan e tun bɛ yen a ɲɛfɔ an yɛrɛ k'o kɛra cogo di Burama i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na Semasi coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmoud Dicko i b'a ye k'a fɔ Semasi kɔni k'a fɔ i b'a ye yɔrɔ imamu a ye wulikajɔ caman kɛ san daminɛw la 2019 5 avril ninnu bɛɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ imamu ale de tun ye Haut Conseil a ɲɛmaa ye Haut Conseil kɔni ɲɛmaaya kɔni o bannen kɔfɛ maa caman kɔni y'a jigiya k'a fɔ ko a bɔtɔ o la k'a tɛ fɛ ko ka taa so de k'a bɛ fɛ halisa ka jɔyɔrɔ ɲini k'o de nana ni nin tɔn in sigilen ye n'u k'a ma ko Semence o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Kawudim Isa Kawudim n'ale tun ye imamu ka kuma laseda ye don dɔ la ale kɔni ye kunnafonidilaw wele maison de la presse la ka kibaruya k'a da u tulo kan o kɛra uti kalo tile fɔlɔ san 2019 n'an ko a ma ko 2019 o kɔfɛ n'a ma ɲɛ ko olu ko kɔni kɛra u nana lancement k'o boloda o lancement o de kɛra fɛn min ye septembre kalo tile 7 san 2019 o kɛra palais de la culture la n'a y'a sɔrɔ imamu a lafasabaga ani maa o maa y'a kanu olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a don palais kɔni a fara i b'a fɔ dakɔnɔɲi a kɛra donc a donni kelen kama imamu y'a jira k'a fɔ ko tɔn in kɔni sigira ale tɛ a fan si la nka ale hakilinaw lafasali u y'a jira k'a fɔ k'u ka baaraw ye a ko a donni kelen kama a kɛlen ka kuma ta k'ale ka kɛlɛ a bɛna ɲɛsin fɛn min ma minnu ye malidenw janfa ani malidenw ka hakɛ ɲinini ko tɔn in a kunkilenna a baara a bɛna ko o ye o kɛra septembre kalo tile 7 o y'a lancement kɛ dɔ ye mais k'a da diɲɛmaa yɛrɛ tulo kan ko Semence sigira Kawudim y'a kuma fɔ le 1er août 2019 maison de la presse o kɔnɔna la kunnafonidilaw ye o kɛlen kɔfɛ Mɔrɔ ni hakili b'o bɛɛ la Manasa ale nana sɛbɛn bɔ ka maaw hakili lajigin k'a fɔ ko fɛn min ye ka kulu sigi ko diinɛ ka kɛ ka fanga ɲini ko o tɛ bɛn Mali sariya sunba kɛlen don ka balili k'o kɛ o la nin bɛɛ ye a waati kibaruyaw ye ka maaw hakili lajigin dɔɔni an bɔra yen EMK Espoir Malikura ale kɛnɛ o fana nana sigi o sigira fan min na o kɛra Miridi district o kɔnɔla la salle de conférence o don fana i tun bɛ kɛnɛ kan a ma k'i kɔ a kɛra i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Espoir Malikura
n'ale tɔgɔ ko EMK kuma la suruya la i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye kunnafonidilaw wele o y'a sɔrɔ duguma baara o caman kɛra i b'a ye k'a fɔ a kɛra fɛn min ye Mairie du district o kɔnɔna la a kɛra alamisadonya dɔ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati i b'a ye k'a fɔ u ye wele bila maa caman ma maa mun ye conférence yɛrɛ animé a don o de tun ye Cheikh Umaru ye n'ale tun ye ministre de la culture ye o kɔrɔ ye Amadu Tumani Ture ale ka waatiw la ale de kɔni a don ale de ko in ale de y'a ɲɛnamaya maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ bi maa min bɛ ministériya la bi ministre de la refondation i b'a ye k'a fɔ professeur Ibrahim Ikasa Mayiga i b'a ye k'a fɔ olu ye EMK maa kolodigirinw ye ani Amadu Ture yɔrɔ ale ye ministre de la communication ale o baaraw kɛ Bandaw ale ka wagatiw la Musa Senko Kulubali olu bɛɛ ye EMK o y'a maaw ye PCC Clément Dambélé ale fɛnɛ professeur i b'a ye k'a fɔ ale fɛnɛ n'a ka tɔn olu bɛɛ EMK maaw ye ni tɔn in sigidon u kɔni y'a yira a kɛnɛ kan kabini a don k'a fɔ k'an ka taa 5e république la olu kɔni kabini a don 4e république asafurula ya 4e république kabini o don Cheikh Umaru ale bɔra ni o kuma ye o kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ani kuma belebele mun bɛ senna a doni fini kɛnɛ kama ka maaw hakili lajigi Clément Dambélé ale kun minɛna maa dɔw fɛ finitigilakaw hali n'a sɔrɔ a kun suguya ma dɔn maa minnu taara n'a ye ani honorable Soumaïla Cissé n'ale fɛnɛ kun tununnen don o don u ye laɲini kɛ u sigi don k'a fɔ ko u ka kɛlɛ bɛna boli nin waleya cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛli kan n'i ye nin tɔn fila ka fara fɔlɔ min n'an y'a fɔ FSD n'i ye nin tɔn saba bɛɛ ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn kelen kan o de ye k'a fɔ mara kɛcogo jugu n'i ko ko mara kɛcogo jugu fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔnɔ yala maliyɛnw mago tun bɛ nin fara ɲɔgɔn kan de la o don wa e yɛrɛ fɛ Oui, mas c'est important. Jangina ya rappel historique minnu kɛ an k'an sɔnni sigi u kan parce que c'est des faits récents minnu kɛra sababu ye ka jamana bɔ bolo dɔ kan k'a bila bolo wɛrɛ kan. Donc a daminɛ cogo a y'a fɔ cogoya min effectivement a kɛra ten on a tout suivi on a tout participé. Ni nin kun tɛ mas kɛcogo kun t'a la vraiment initiative bɔra mɔgɔ minnu yɔrɔ donc c'est lié k'u fo kosɛbɛ mɔgɔ minnu ye nin initiative ta il fallait cette union sacrée à ce moment précis pour changer la destinée du Mali. Tabarkala wele bilala kunnafonidilaw ma sabula nin tɔn belebele saba u farala ɲɔgɔn kan juru kun o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jagu Kebe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko la Yaya Jalo. Ba fila ani mugan Elhaj Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga wagati ka kɛ ni gɛlɛya minnu tun bɛ jamana kɔnɔ i b'a fɔ mara kɛjugu lakanabaliya warali kiiri tigɛ kojugu kalafili lamarali ani gɛlɛya caman wɛrɛ jɛkulu belebele saba y'u fara ɲɔgɔn kan ka wele bila kunnafonidilaw ma ka kɛ ni mɛnkalo tile 30 ye o jɛkulu ninnu na FSD n'ale ɲɛmaa ye Dr Shogel Kokala Mayiga EMK ale ɲɛmaa ye Cheikh Umar Sissogo ye fo ka taa se semasi ma kulu min sigilen don ka Imam Mahmoud Diko k'ale hakilinaw lafasa n'a coordinateur ba tun ye Elhaj Isa Kawjimi. Bɛɛ b'a dɔn bi courant tɛ ji tɛ lakana tɛ baara tɛ denmisɛnninw bolo kamanagan o dama tɛmɛna n bɛ misaliya 2 dɔrɔn d'i ma président Ibrahim Boubacar Keita ye coronavirus la ko miliyari 500 b'ale bolo k'ale bɛna ni 20 millions de masques ne kɔni man t'a sɔrɔ parce que a tɛ ne nun na a y'o fɔ yan nɔ diɲɛ bɛɛ y'a mɛn e y'a ye wa o ye misaliya kelen k'a fɔ danaya tɛ fanga in kan o 500 milliards bi mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ joli donna mun na a tɔ tora joli ye alors que école datugulen don écoledenw bɛ kɛlɛ ma école karamɔgɔw bɛ kɛlɛ ma jamanadenw don u ka hakɛ don a wari bɛɛ tun tɛ tɛmɛ miliyari 50 kan président Ibrahim Boubacar Keita n'a ka gouvernement docteur Boubou Cissé o ma solution sɔrɔ la olu bɛ se ka mun dilan jamana kɔnɔ donc démocratiquement peuple de bɛna bɔ min fanga ka bon min jama ka ca n'ale ka coronavirus élection ye k'a fɔ an ma jɛ ni a ka jamana mara cogo ye et communauté internationale bɛ n'o ye diɲɛ bɛ n'o ye jamanadenw bɛ n'o ye k'a fɔ force minnu bɛ yen politikiw la société civile la maa minnu ye danbetigiw ye maa minnu ye hɔrɔn ne nin bɛɛ bɔra o tuma jamanadenw c'est le peuple souverain qui a en réalité le pouvoir. A kɛnɛ kan ka fara kunnafonidilaw kan jamanaden caman tun bɛ lajɛrɛ in kun b'a tun ye ka wele bila jamanadenw ma ka kɛ ni juin kalo tile 5 ye san 2020 place de l'indépendance la ka bɔ ka yira diɲɛma la gɛlɛya min bɛ Mali kan k'o kɔfɔ. Min kɛra anw na ni o ye manasa minnu bɔ assemblée kɔnɔ ne élu la commune 6 la yan
o de ye jamana in ka janfa a mara bɛ minnu bolo bi jamanadenw ka ne élula commune 6 cɛ n'a muso fɛ yan 52,31%. donc o élection min kɛra o t'an bɔkun ye dɛ mais o de ye jamana mara cogo juguya tɔ yira jamanaden bɛɛ la danaya dara minnu kan donc a maliko bɛ yɔrɔ min na bi kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don an bɛɛ ɲɛ b'a la fanga dira cɛ ma san 7 assemblée y'a ta ye san 7 ministre bɛɛ y'a ta ye a y'a kɛ équipe de football ye ni min ka d'a ye don min a b'o don ni min ma d'a ye a b'o bɔ a la premier ministre 6 san 7 c'est à dire armée y'a ta ye fɛn bɛɛ dira a ma o san 7 kɔnɔ ni Mali ma jigin a ma yɛlɛ donc olu ma Mali jɔ k'an bila a kɔnɔ an bɛɛ de wolola Mali kɔnɔ yan donc ni ko b'o cogo la jamana ye sariya minnu ta ni o b'an yamaruya ni a maɲi ni jamana imu y'an wele jamanaden ɲuman an bɛɛ ka bɔ ani k'a ɲini jamana ɲɛma fɛ k'a ka walan sɛmɛ. merci nin ye gɛlɛya minnu tun bɛ jamana kɔnɔ maa fila kumara la Alhaji Isa Kawji ale ni Imam Umar Jara ani Imam Umar Jara ka maaw wele ko jama ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard sanfɛ ka kɛ ni juin kalo tile 5 ye yala Ben yani maaw ka taa yala danganiya tun b'i bolo k'a fɔ jama min bɔtɔ filɛ nin ye ni fara ɲɔgɔn kan kɛra tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ a bɛ se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ mas a dara tun b'an yɔrɔ o de y'a to n'i y'anw ka kulu jate minɛ au départ anw kun tɛ troïka in kɔnɔ an bɛ tila ka se avec le MDP mais au danaya de y'a to le 3 juin nous on a décidé en tant que MDP de rejoindre de répondre à l'appel de la troïka ka na an yɛrɛ y'a kɔnɔ le 3 juin an donna la ka bɛn 3 juin de ma tabarikala donc bakuruba la an dara la puis mɔgɔ min a wagati min tun bɛ kɛlɛ ɲɛma il faut reconnaître que kɛlɛ kun ye 2 de pour que jamanadenw semasi parce que maliyɛnw bɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen o ye lonɲanko ye fɔlɔ kɛlɛ bɛ ka kɛ kun min kama est ce que a kun ka kɛnɛ wa est ce que la cause est noble an bɛ ka kɛlɛ kɛ kun min kama o bɛɛ kun dafalen don kɛlɛ tun bɛ ka kɛ kun min kama lakanabaliya état de droit ani kalata kow namaraw donc o bɛɛ kun ye panparapaki ye bɛɛ ɲɛkɔrɔ et filanan mɔgɔ min bɛ kɛlɛ ɲɛfɛ est ce que danaya mɔgɔ don wa donc o don kama Imam Mahmoud Diko donc ale de tun bɛ kɛlɛ ɲɛma wa malidenw kun dalen b'a la donc bɛɛ y'a ye o kɔnɔ n'an tugura kɔ an bɛ se ka laɲini min Ibrahim Boubacar Keita ka fanga lajɔli ye pour ka jamana nin kisi an bɛ se k'a sɔrɔ an taara o sira fɛ jaabi fɛnɛ sɔrɔla tabarikala a don kofɔlen kama Jaginɛ maaw bɔra ni ka taa wele ka a jaabi an yɛrɛ juma selen Imam de ma Imam Umar Jara n'a bɛ ministère la bi n'ale bɛ ministère la bi ale ye kutuba yɛlɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛlen sanga 30 ye i ye maliyɛnw ye cogo di a don de a don Burama tiɲɛna maliyɛnw bɔra hali n'a y'a sɔrɔ maa caman kun ma da a ko la sabula kabini i bɛ k'a fɔ don min na kabini don min na bɔli fɔra a don i ye ne bila ka taa conférence de presse la Moyenbugu kɛlɛ caman bɔra la hali u ni kunnafonidilaw yɛrɛ cɛ mais a donni kelen kama kuma min fɔra ko u bɛ bɔ maa caman kun y'a jira k'a fɔ ko est ce que gouverneur yɛrɛ bɛna sɔn baara in ka kɛ yɔrɔ Imam de o conférence de presse kɔfɛ Imam Mahmoud Diko i n'a fɔ Adama Bɛn yɛrɛ da sera ma cogo min na ale bɔra k'a fɔ mɔgɔ ye k'a yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan ko wa k'a bɛ juma seli ni mɔgɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ Imam Umar Jara de taara laban ka juma seli ni mɔgɔ ye maaw kɔni bɔra tiɲɛ la maaw bɔra an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Choguel Kokala Mayiga ale min ye premier ministre ye bi a ye kuma ta a ye nin de fɔ Maliens aw ni tile an ko fanga min b'an kunna a tɛ se ka Mali lakana a tɛ se ka kalan sabati Mali la a tɛ se ka dunkafa sabati Mali la a tɛ se ka kɛnɛya sabati Mali la ni fanga min tɛ se k'o kɛ tu n'es pas légitime légitimité t'i bolo k'a fɔ ko président élira nko élection ye permis de ye chauffeur bɛ taa permis passé a bɛ examen k'u bɛ permis d'a ma mais n'a tora ka accident kɛ don o don permis bɛ bɔsi a la peuple malien y'a décidé que celui qui est à la tête min bɛ Mali voiture kunna a dɛsɛra a tɛ se ka Mali mobili boli don o don saya don o don guerre civile don o don soldats bɛ faga don o don wari bɛ suɲɛ an tɔɔrɔla a ka dabila
sɛnɛkɛlaw bɛɛ b'a dɔn ko Mali sinsinlen don sɛnɛ kan jamanaw bɛɛ la u ka économie piliers coronavirus kosɔn u b'u dɛmɛ France bɛ 7 milliards d'euros bɔ ka Air France dɛmɛ Pays-Bas bɛ 4 milliards d'euros bɔ ka KLM dɛmɛ Américain bɛ 3 milliards d'euros bɔ ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ an fɛ mun de bɛ ka kɛ wari min sɛnɛkɛlaw bɛ to ka wari min sɔrɔ kɔri kilo kelen bi 55 k'a bɛna kɛ 40 engrais kun bɛ subventionné kabini ATT tile la ko subvention in bɔra ma ko bɛ bɔ 11 000 francs ka taa fo 18 000 francs k'a sɔrɔ u ye sɛnɛkɛlaw tromper sɛnɛkɛlaw voter'u ye u bɛna sigi sisan ko aw votera an ye sisan y'an sago sɔrɔ an mago t'aw la l'école karamɔgɔw jɔn de y'u jagoya u ka décret ta janvier février 2018 k'a sɔrɔ élection surunyana pour que l'école karamɔgɔw ka vote ye vote banna u nana fɔ ko wari tɛ o ye janfan de ye gouvernement min b'a ka population janfa lakana tɛ yen wari min dira ka soldats équipés avion t'an bolo fɛn foyi tɛ soldats bɛ kasa dongo don hali k'u so don sutura la a fɔ ko wari tɛ o ka kɛ o chauffeur a tɛ se ka mobili boli donc an bɛ permis bɔ sala de o waati de sera hakɛto b'a la sali ala mahamadu. Merci. Oh, a don kelen na Baba Muntaka Tall ale fana ye kuma ta a ye nin fɔ. Baba Muntaka a ye nin de fɔ. Kuma na an ka bi bɔli kuma fila t'a la taakasaki t'a la ɲininkali t'a la dɔnni min b'a kunna a tɛ se a kɔrɔ bi a tɛ se a kɔrɔ sini kunun malidenw kun ko k'u ɲɛna k'a bɛ s'a kɔrɔ bi an ɲɛ b'a la jamana b'a la ka dafiri an ti jɛ n'o ye bi an ti jɛ n'o ye bi an ti jɛ n'o ye bi an ka doni ta ka bɔ a kun an ka jamana kuma fɔ jamana y'anw de ta ye maa wɛrɛ tɛ dɔnni ka bɔ yan ka dɔ b'a la sallallahu alaihi wa sallam. Koniba Sidibe ale fana ye kɔrɔfɔta an ka ale fana lamɛn. Jamanadenw tɔɔrɔlen don jamanadenw degunna fo ka hakɛ tɛmɛ o tuma an bɛ mun de kɛ an fɛn o fɛn bɛ nin kɛnɛ in kan yan bi an nana ni hamina kelen pe de ye an bɛ se ka dankari gɛlɛya na cogo jumɛn gɛlɛya in Ibrahim Boubacar Keita bɛ se ka ban a kunna wa a tɛ se a bɛ se wa a tɛ se a bɛ se wa a tɛ se Ibrahim Boubacar tɛ se bari ale de ye problème ye a sigira nin y'a san 7 ye a ye layidu fɛn o fɛn ta a ma si tɛmɛ an ye gɛlɛya fɛn o fɛn fɔ sisan ale ka marako juguya de nana n'a ye a ka marako juguya de nana n'a ye o tuma ale bɛ se ka a bɔ an da la wa a tɛ se a bɛ se wa a tɛ se démocratie kɔnɔ ni bana sugu fura 2 de b'a la fɔlɔ ye mun ye k'an ka taa kala fili k'an da ɲɛmɔgɔw ta n'an ko an ka danaya tɛ min kan o tɛ sigi maliyɛnw y'a jira IBK la 2018 k'u ka danaya t'a kan a y'i yɛrɛ jagoya sigi a y'i yɛrɛ jagoya sigi 2018 député sigi nana se a y'i yɛrɛ jagoya sigi o tuma ka fanga bɔra fanga jugu la ka na kɛ fanga fin ye k'a kɛ yɛrɛ sagokɛ ye o n'a yɔrɔ kama an ko fura kelen pe min b'a la jama ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan walayi aw fɛn o fɛn bɛ yan n b'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn n bɛ musow fɔ hakɛ tɛ o la denmisɛnninw caman de bɛ yan bi denmisɛnninw b'aw fɔ jamana in de b'aw bolo jamana in de b'aw ka bolo kan o tuma ka na a jira Ibrahim Boubacar Keita la k'a ye jamanadenw janfa k'a ye aw janfa k'a ye cɛw janfa a ye denmisɛnninw janfa. Musa Sengo ale fana ye kuma ta kɛnɛ kɔnɔ général an ka ale fana lamɛn général Musa Sengo.
bɛ segin a kan walasa bɛɛ lajɛlen k'a faamuya nɔgɔ foyi kana y'a la an nana fɛn kelen dɔrɔn de la an y'aw wele fɛn kelen dɔrɔn de la Ibrahim Boubacar Keita a n'a nɔfɛmɔgɔw u ka walan sɛmɛ wulada in na k'an ka fanga segin a ma. Yalo fɛn min ye Cheick Sissoko ale fana ye kuma ta a don kofɔlen kama an k'ale fana lamɛn. Kelen anw tɔn saba min farala ɲɔgɔn kan an ma fara ɲɔgɔn kan fɛn wɛrɛ la ni Mali ko tɛ manamana kuma caman bɛ fɔ ko fɛn ɲininaw de don ni fɛn ɲininaw don jama min bɛ yan bi u ye internet tigɛ an na connexion kana kɛ jamaba min bɛ yan adamaden kana dɔn jamaba min bɛ yan nka kuma bɛɛ fɔra ne tɛna fɛn fara aw ye min mɛn ka ban aw yɛrɛ bɛ min dɔn o fana bɛ wasa kɛ ne tɛ aw fo ne tɛ n yɛrɛ fo an k'an ka hakili jagabɔ fɛn min na anw sera cogo di k'an sigi ka bi kɔnɔ ɲangateli min bɛ jamana kɔnɔ k'o ma kɔnɔ anw sera k'o kɛ cogo di Merci. Voilà, il y a bigo o yɔrɔ la ti net. Oh, Ben. Oui. Ni ye fɛn min ye Choguel ale kumara. Choguel Soumaïla kun tunnen don. Oui. Choguel de kun ye FSD ɲɛmaa ye. Kosɛbɛ. Muntaka ale kumara ale bɛ FSD la. Oui. Konimba Sidibe ale kumara ale fɛnɛ bɛ FSD la. Oui. Musa Senko ale bɛ EMK la. Cheick Sissoko ale yɛrɛ ye EMK a ɲɛmaa ye a waati kama a don kofɔlen kama. Ɔ i b'a ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ na a bɛɛ ye kuma kelen président ka démissionner a bɛɛ lajɛlen ye kuma kelen yala mun bɛ se ka fɔ nin yɔrɔ in na. Voilà, parce que o y'a sɔrɔ déjà comme dɔ la kelen da sera a ma o y'a sɔrɔ an ye wagon falen siɲɛ 7. Premier ministre wɔɔrɔ en 7 ans oui premier ministre 7 san 7 comme chaque an son premier ministre donc o bɛ tâtonnement ani amateurisme ani ko in tiɲɛna n bolo a b'o de yira quoi donc puisque ale yɛrɛ ka mandat ye quinquennat ye 5 ans don donc an fɛnɛ kun sɛgɛnna wagon falen na il fallait changer maintenant la locomotive parce que terrain kunkolo yɛrɛ de kun man ɲi a tɛ ko wagon ko kun ye tuguni donc bɛɛ kun y'o analyse kɛ et c'était très pertinent o de tun ye tiɲɛ ye quoi puisque premier ministre 7 o bɛɛ tɛ se ka kɛ k'olu si man ɲi quoi donc quelque part an ka ɲi ka bana ɲini yɔrɔ wɛrɛ de quoi an y'an tigɛ da a kan pour ka se ka joli nɛn bɔ. Jagɛnɛ Ben bɛ tɔn min na n'o ye MDP ye olu ye mouvement rejoint ka kɛ ni le 3 juin ye a don kofɔlen kama Dr Umar Mariko ale de tun ye tɔn ɲɛmaa ye i b'a ye a fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kumana min na wele bilala autorité morale ma a ko an ka mɛn a yɛrɛ da de Iya Jalo an ka mɛn a yɛrɛ da. Bacili CEDEAO bɛ Mali dɔn 2012 la an taara Alassane Dramane Ouattara kiri Abuja a bolila ka communiqué dɔ bɔ ko embargo bɔra Mali kan ka tila ka date fɔ ko élection de respecté éclairé Imam Mahamoud Dicko le recours du peuple Imam Mahamoud Dicko jamana bɛ k'i kɔnɔ Imam Mahamoud Dicko fantanw bɛ k'i kɔnɔ Imam Mahamoud Dicko an jigi b'i kan Imam Mahamoud Dicko kuma i denw ye kuma jamana ye kuma Mali ye Imam Mahamoud Dicko il faut libérer le peuple Imam il faut libérer le peuple bismillah. Sani n ka kuma daminɛ waati min bɛ n bolo kuma kɔnɔ n ka dɔ t'a la k'a di maa ma maa min tuma caman n nana a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kow ye cogo la
mɛ n b'a dɔn kabini n y'a dɔn f'a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ wuli ka jɔ ni kɔnba min na jamana ko don. constance min b'a la faso in kunkɔrɔ walahi n b'o dɔn n ka kan ka seereya ye ma nin jama in ka jɔ yan hali folikan a m'a di nin jama in ma a n'o man kan a k'i jɔ min b'a bolo a kan. ne dusɔjara yɔrɔ fila la bi imam mamu diko a ye ne yirali min kɛ nin cogo la maliyɛnw ye a bɛnna ma a diyara n ye a ye n wasa an ma bɛn o ye tiɲɛ fɛn caman kan nka an ma kɛlɛ dɛ o de ye jamana taabolo ye n'an ma bɛn ni faso kow b'an dusu la an bɛɛ dusu la an tɛ kɛlɛ o parce que an ma bɛn fɛn minnu kan an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ kan kelen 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 o tuma nka bɛɛ fana tɛ se jamana in kɔnɔ bi k'a dɔn k'a fɔ i ni karisa ka taabolo tɛ kelen ye an ma bɛn nin kan ka tila k'a dɔn a ye k'a fɔ jama la n b'i fo o la. o ye hɔrɔnya de ye ayiwa maliyɛnw an ma sigi tile kelen an m'an daminɛ siɲɛ kelen an m'an tulo tugu siɲɛ kelen ko bɛɛ n'a waati don an ye wulikajɔw de kɛ ka takabinw kɛ ka wulikajɔ kɛ ka se nin kɛnɛ in kan bi o tuma mɔgɔ si kana jigi yɛrɛ la mɛ an bɛ kelen pe min fɔ bi ne nisɔndiyara nka ma wasa dɛ. an ye kɛlɛba minnu kɛ ni jama bɔra bi tugun ka na jaabili kɛ imam mamu diko a n'a jɛɲɔgɔn association ka weleli la a bɛ mɔgɔ nisɔndiya ko bɔ nka wasa ye yɔrɔ min ye an bɛ fɛn min nɔfɛ o ka sɔrɔ aw fɛn fɛn filɛ nin ye aw fɛn fɛn filɛ nin ye an ye tileba in cɛ ka na nin kɛnɛ in kan aw caman filɛ nin ye an bɛ ɲɔgɔn kan nin banajugu in cɛla bɔrɔ t'an si da la a n'a gɛlɛya don a n'a kɔlɔlɔ don ka d'a kan. n'i yɛrɛ peuple fana ka acclamation jateminɛ ka ɲɛsin wagati min imam ko a bɛ kuma di mariko ma i b'a dɔn k'a fɔ an ye jateminɛ min kɛ le peuple se reconnaît dans le leadership du docteur Umaru Mariko donc a tilala tugun peuple mako bɛ message min na a y'o fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a da ma se ka développement baw kɛ nka a taara essentiel la ko i bɛ ka dɛsɛra et il doit être déposé. Jaginɛ e tun b'a kɛnɛ kan ka bɛɛ nin ka kuma dafa ni kibaruya kunnafoni dɔ b'i bolo o yɔrɔnin na. ayi a ye mun fɔ dɔrɔn komi a y'a dugumala fɔ sinon Mariko jiginna donc i b'a ye k'a fɔ a sama-samali cayara bɛɛ nin yɛrɛ de taara dɔn voilà ala ye beaucoup minnu bɛ intervenir a yɔrɔ la bon tiɲɛ la a kɛra ten tabarikala ko in yɛrɛ dabɔ kun ye nin ka histoire k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kana fili kana don a baara la quoi a banna sinon a kɛra tan maaw kun sigilen don ka imam Mamu Diko k'a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ nin don kama a ye kuma ta a ye nin fɔ. Nyɔrɔ Serifikɛ Muhammad Ahmed Hamahullahu Sharif ale ka bonya a n'a ka duwawu o bɛ jama in ye wa ale tɔgɔ la ka fara ne yɛrɛ kan anw bɛ yafa ɲini maliyɛnw fɛ
anw bɛ yafa ɲini maliyɛnw fɛ anw bɛ tila ka yafa ɲini maliyɛnw fɛ maa min bɛ ko fɔ bi k'a fɔ k'a ye tiɲɛni kɛ maa fɔlɔ minnu dara a la n'o kɛra sababu ye maliyɛnw dara a la o ye anw de ye anw ka ko yafa ɲini maliyɛnw fɛ wallahi anw ka yafa ɲini aw fɛ nka ne b'a fɔ aw ye ka kɔrɔ n bɛ segin a kan n ma da i la o ka fisa n dar'i la ka tila ka tigɛ i la ɲɔrɔ sirifikɛ a tɛ se ka tigɛ fɛn na a ka ɲugu fɛn na a ka fɛn labila barika ka don o fɛn kelen in na jamana in kɔnɔ o tɛ kɛ o o tɛ kɛ sabali o sabali ni hadamaden ka kan k'a kɛ a bɛɛ kɛra hakilijigi fɛn o fɛn ni hadamaden ka kan k'o kɛ a bɛɛ kɛra a sera yɔrɔ la ne y'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ye n y'a fɔ a ye n'ale parce que n y'a fɔ kunun ko n y'a fɔ kunna sini n b'a fɔ bi ne tɛ fitiriwale ye a ma foyi dɔn kɔnɔ nka fɔ a ka foyi tɛ n kɔnɔ n ma foyi minɛ a fɛ nka ma fɔ ne t'o fɔ ayi ne t'o fɔ n ko bilahi n'a ye jamana in bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kolonkolon k'a kɛ nafolo ye k'a di ne ma o t'a to n'a ye tiɲɛni kɛ kɔni tɛ se k'a fɔ a ɲɛna anw bɛ ɲɔgɔn na ko min na o y'o de ye o an tɛ ɲɔgɔn na ko wɛrɛ la koyi ne ma taa fɛn ɲini a fɛ k'a ban'o ma n ma to ɲini a fɛ n ma ɲini a fɛ ko a ko non n tɛ nin k'i ye o kama n fununa n taara n jɔ ko n b'a kɛlɛ ayi ayi an bɛ ɲɔgɔn na fɛn min na o ye min filɛ nin ye ka kɛ jamana in kɔnɔ ka jamana buruja ka jamana tiɲɛ ka jamana jasi ka jamana nafolo ta k'a di a yɛrɛ n'a nɔfɛmɔgɔw ma u k'a k'u sago ye ne y'o de dénoncer n'u y'a faamu k'a fɔ ko Diko ka kuma bɛ ɲini ka caya a ye taa n'a ye tribunal la n'a tɛmɛna ye a ka taa n'a ye CAN na ne tulo b'a ŋunuŋunu kan caman na nin de b'u ni ɲɔgɔn cɛ règlement de compte de don nin de bɛ taa nin de bɛ taa kuma caman min adamaden hakili b'a ma kan k'i tulo ma jɔ kuma minnu ma bi an bɛ ko min na IBK ko tɛ a ka régime ko tɛ a bɛ tɛmɛ tile fila nin baara kɛcogo min bɛ Mali in kɔnɔ baara cɛjuguba min ye ka diinɛmɔgɔw k'u kunkari ɲɔgɔn na ka fadenya don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a don kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a don sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ k'a don siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ni min b'u fɛ u bɛ dɔɔnin d'o ma ni min t'o fɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o tereke Modibo Keïta u ye armée min sigi minnu nan'u kɔfɛ u ye armée min sabati
bi o kɛra fadenya ye kuma ye donc o ye armée invitation de armée k'i jɔ i jɔyɔrɔ la donc bakuruba la tun bɛ tali ko de la a sɔrɔla k'a fɔ k'a ka démissionner n'a yɛrɛ ko in ka kɛ hakili la a ka kɛ danbe la n'a m'o mɛn a bɔcogo fanga in na a bɛ lakale tariku la donc bakuruba la n'i ye kuma ninnu ta k'a lajɛ mɔgɔw kun bɔra u kun mago bɛ nin kuma ninnu yɛrɛ de la et puis nin de ye bɔkun yɛrɛ ye ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ka fanga lajɔli ma tabarikala mais i gɛrɛla Diko la kosɛbɛ ni kɛlɛ in kɔnɔ kosɛbɛ yala i y'a ye cogo di c'est à dire leader c'est à dire ka mɔgɔ min bɛ bila jama ɲɛfɛ ka jama guider ka taa yala i ye mun de faamuya a ka lutte kɛcogo la wagati voilà i bɛ min ye Imam Diko la a bɛ jamana in dɔn de quoi et puis a bɛ jamana in politique mɔgɔw dɔn trop a bɛ jamana in dɔn a bɛ jamana politique mɔgɔw dɔn an ka génération de b'a échappé dɔɔni a t'aw de dɔn a t'anw dɔn mais a bɛ jamana in politique mɔgɔ in bɛɛ dɔn donc a b'u ka taabolo dɔn fɛnɛ a b'a f'i ye u bɛ ka nin de laɲini mais an tɛ taa nin sira in fɛ an bɛ taa nin de fɛ parce que a b'o bɛɛ dɔn kabiri an ma kɛ a b'a f'i ye ten donc an tun bɛ échanger su caman an bɛ sigi mɔgɔ fila baro la an bɛ hakilina falen caman kɛ i n'a kun bɛ sigi kosɛbɛ M5 kɛlɛ wagati la an tun bɛ hakilina falen caman kɛ ka ɲɛsin kɛ kɛlɛ in tacogo ma donc n ye min faamu a la a bɛ se la gestion des hommes o dɔɔnin b'a la donc a ye san 40 min kɛ alimamiya la donc maanifin minɛ cogo o dɔɔninya b'a la parce que su caman ne yɛrɛ tun bɛ IBK yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔba caman ye u bɛ taa fan fɛ Imam fɛ yen kosɛbɛ donc u caman ka laɲini a ka kɛlɛ in jɔ cogoya min na a ka min kɛ a bɛ bɛɛ lamɛn bonya ni karama kɔnɔ nka ale de bɛ tila ka message di e ma e min bɛna ci la ale fɛ a yɛrɛ bɛ tila ka ci la segin ni e ye comme i ka taa yira IBK la tiɲɛ na jamanadenw tɛ ko in na tugun ale yɛrɛ tɛ dɛ mais jamanadenw tɛ ko in na tugun donc a k'a lajɛ et trouver une sortie honorable donc toujours a y'o fɔ et en plus a ye IBK ka wale minnu dɔn donc il a parce que o de tun bɛ fɔ k'a lagosi kosɛbɛ donc a tun tɛ se ka cɛ o fɛnɛ la a fɛnɛ jɔra o kɔrɔ ko hali ni ye jamana fɛn bɛɛ d'a ma k'o t'ale wasa pour a k'i to i ka taa ni jamana ye k'a kɛ jamana kɛ kaburu don ye donc o y'a to a sera ka mɔgɔw mara kɛ ka taga même un moment donné a kɔni tun bɛ ka flancher su ninnu bɔlen misiri la o wagati a tun flanchera a digira la kosɛbɛ o digira la fo k'a saliya sa yɛrɛ ko don dɔ la an bɛ hakili jagabɔ la ko kɛlɛ in sera yɔrɔ min na ale ye alimami ye k'ale tulo bɛ ne mankan na anw mankan na k'anw bɛ k'a fɔ ko joli bɔra kaban ko an tɛ jɔ bilen ko fɔ kɛlɛ ka sebaya sɔrɔ k'ale diinɛ ɲɛmaa ye joli bɛ ka bɔ an tɔw bɛ ka ɲaga kɛlɛ kɔnɔ bon ale bɛ yɔrɔ min na an ka ɲi k'a lajɛ ka solution dɔ ɲini ko in na basigi kɔnɔ min tɛ halisa joli wɛrɛ kana bɔn quoi donc wagati a tun bɛ ka saliya ala o de la wagati a nana ni bubu ko ye ko parce que ni ko i bɛ k'a ka fanga bila a su bɛ nana cɛya ko an k'a lajɛ ko k'a kɛ premier ministre ko ye tugun ko ka memorandum dɔ don ka i bɛ k'a kɛ un wura sans couronne a bɛna se memorandum voilà o wagatiw de nana kɛ i b'a ye o tun y'a saliya sinon Imam Diko c'est un très bon leader il connaît le pays, il connaît les hommes, les acteurs politiques qui animent la gouvernance du pays et aussi il est patient. Donc a b'a dɔn kuma min ka ɲi ka fɔ wagati min c'est un grand orateur surtout. A ka force ba ye a bɛ kutuba ni fɛn minnu kɛ o ye kuma nɔgɔya dɔ di a ma n'a mago bɛ hakili la a mago bɛ ka fɛn min sɔrɔ tigitigi a b'a wagati dɔn a b'a fɔ cogo dɔn a b'a fɔ yɔrɔ dɔn fɛnɛ. Yayi ne bɛ fɛ ka dɔ fara o kan. Voilà n bɛ fɛ ka bɛɛ ɲininka dɔrɔn e doncogo comité stratégique la a kuma ni ka ca mais bi komi yɛrɛ bɛ hakililajigi don. Oui. Sifin ma ca la. An bɛ se. Awɔ i don yɔrɔnin. Ok. I doncogo quoi. Comité stratégique yɛrɛ la. Comité stratégique la ne donna a kɔnɔ cogo min na a lakika a kɛra cogo min yɛrɛ yɛrɛ. Docteur Umar Mariko comme ko kulu bɛɛ ɲɛmɔgɔ par exemple Modibo Sidibe premier ministre kɔrɔ ye an ko Mali dɔrɔn ɲɛmɔgɔ ye Madame Si Kadiatou ye Choguel ye bon Troika u k'olu mɔgɔ 5 Troika bɛ mɔgɔ 5 di mais an kulu tɔ minnu nana far'u kan olu tɔn premier responsable de bɛ don a la donc o de tun ye comité stratégique ye maintenant Docteur Umar Mariko ye président ye ne ye vice président ye MDP kɔnɔ donc Mariko y'a ye de parce que u bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi u ka génération a ko n'a nana tabali la
hali n'ale hakilina ɲuman fɔ u bɛna n'u kanga kan k'a fɔ mariko ye nin fɔ a bɛ taa donc ole comité stratégique ka nɔgɔya ka avancer a bɛna kɛ blocage de réunion bɛ kɛ 2 heures a bɛ kɛ 3 heures ye donc ko a b'a ka génération mɔgɔw dɔn kosɛbɛ o hakilina bɛ en plus u bɛna a ka kuma dɔw ta ka se ka fɛn dɔw bila minɛn dɔw kɔnɔ ko ale ye coup d'état kɛlaw ye u bɛ se ka kumakan ta u bɛ se ka fɛn dɔw ta k'a piéger donc janto ni kɛlɛ fɛɛrɛ caman kama Marigo y'a yɛrɛ minɛ Marigo de ko ne ka taga comité stratégique kɔnɔ ale nɔ la tabarikala oui aw ka tɔn n'o ye MDP aw donna le 3 le 5 ka sɔrɔ ka kɛ maintenant i b'a ye k'a fɔ o kɔfɛ de an y'a ye wulikajɔ caman kɛra o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 11 maa caman donna tɔn na o la Jagu Kebe ale ye ɲinini ko kan an ka jɛ k'o lamɛn juin kalo tile 5 san 2020 ale bɔliba in kɔfɛ kulu minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka bɔli labɛn n'o ye FSD EMK ale ni CMAC u ye wele bila kunnafonidilaw ma ka kɛɲɛ tɛnɛndo juin kalo tile 11 san 2020 a lajɛra kunba kun ye tɔnkuraw ani maaba kura minnu farala kulu in kan ka se ka olu dan kɛnɛmaya ani tɔgɔ kura min dara tɔn na k'o fɔ n'o ye M5 RFP Mouvement du 5 juin Rassemblement des Forces Patriotiques o de kɛra tɔn in tɔgɔ kura ye Madame Si Kajatuso ale ni Modibo Sidibe olu kumana anw ko Mali tɔgɔ la ne tɔgɔ ye Madame Si Kajatuso ne ye tɔn ni ɲɛmɔgɔ ye o tɔn o ye anw ko Mali dɔrɔn ne bɛ dɔɔni fɔ bamanankan na Modibo Sidibe n'a ye kuma ta peut-être ale bɛ se ka dɔ fɔ tubabukan na a fɔlɔfɔlɔ n tun y'a sɛbɛ n ko ni ye kuma ta n bɛ hakilina fɔlɔfɔlɔ min bɛ n'o fɔ o ye k'o ɲɛsin an balimakɛ Sumala Sise ma o kɛra ka ban donc n bɛ organisateur fo o la n tɛna segin o kan bilen n bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka segin n'a ɲuman ye ka n'a ɲuman sɔrɔ a bɛ lahala fɛn fɔ na an b'a di ala ma an b'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ a ka segin ka na joona ka n'an sɔrɔ an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma tɔ kumaba saba dɔrɔn de don kuma jan tɛ an farala ɲɔgɔn kan min kama min fɔra ka tɛmɛ jɛkulu saba ni farala ɲɔgɔn kan min fɔ an tɛna segin o kan kuma caman fɔra hakili la an bɛɛ ka kɔlɔsili ye kelen ye kɔlɔsili ye jumɛn ye an fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ pour que ka an ka président IBK k'a dɛmɛ ka hakilinaw d'a ma a bɛ se ka taabolo yɛlɛma cogo min na a bɛ se ka ka baara kɛcogo yɛlɛma cogo min na bɛɛ lajɛlen ye i seko k'a la minnu y'u ta kɛ sɛbɛn ye minnu ye mɔgɔ ci an ma minnu sera ka sigi ka kuma bɛɛ lajɛlen i seko ni k'a la nka a ma mɔgɔ si ka kuma lamɛn a y'a sago de kɛ a sera yɔrɔ dɔ la a laban maliyɛn yɛrɛ ko fo ka fu sigi da nin tɛ se ka continuer ta fo ka fu de sigi na an b'o kɛnɛ de kan k'a yira k'a fɔ jamana tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen ta ye jamana kalifala la jamana ɲɛmɔgɔya kalifala la a ta tɛ jamana ye maliyɛnw de ta y'u ka jamana ye donc ni maliyɛnw ko jamana taabolo k'a man ɲi ko yɛlɛma ka don a la n'a ma jamanadenw lamɛn o tuma ci bɛ fɔ a ye a k'an ka taa sira min fɛ an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ bɛn a kan a bɛ se k'a bila cogo min na walasa jamana ka lafiya parce que ni ɲani tɛ ɲani ye maliyɛnw ɲanina ni sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye mali yɛrɛ sɛgɛnna mɔgɔ ka kuma a longo lanbara a tɔ ye dɔrɔn a ka dafiri mɔgɔw wulila ka jɔ ni ko min tuma ma se o tɛ kɛ maliyɛnw bɛnna kan k'a fɔ sisan an wulila k'an cɛsiri a tɛna yɛlɛma an bolo ni kulu min don a longo lanbara mɛ kulu in a tɛna yɛlɛma ba kɔnɔ an bɛ wuli an b'an cɛsiri a la o kuma in ka ɲi dɛ mais baara min b'o kɔnɔna na ne kɔni n balimaw anw ka tɔn in an ko mali dɔrɔn an b'a fɛ k'o yɔrɔ fila k'o da aw tulo kan anw nana ka fara tɔw kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan an ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na fanga tɛ fɛn ye k'i b'a bila k'i b'a to ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'i sigilen sɔrɔ k'a ta ka bɔ i bolo dɛ o tɛ fanga ye dɛ fanga tɛ sɔn o ma dɛ fanga bɛ minnu bolo n'aw y'a miiri k'a fɔ k'aw ye bɔko kelen kɛ ko u bɛ fanga bila k'a to aw bolo aw b'aw yɛrɛ nɛgɛn dɛ fanga t'o fɛn ye dɛ fanga tɛ sɔn o ma a bɛ minnu bolo fɛɛrɛ de bɛ tigɛ walasa o bɛ se k'a bila cogo min na walasa jamanadenw u ka laɲini u ka sabati o kɔrɔ ye mun ye ni baara daminɛna ta min ka gɛlɛn anw ma an ko mali dɔrɔn na a ka fɔ a ma bi sama sini a ka fɔ a ma sunsan an bɛɛ ka hakilinaw bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ta tuma bɛɛ a bɛ se ka kɛ wagati dɔ bɛ na ni hakilina ye nin ye ni hakilina ye nin ye n'a farala ɲɔgɔn kan n'a y'a sɔrɔ an ŋaniya de ye ka mali bɔ nin dingɛ in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ an ŋaniya y'o de a ka ca ala fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ko in kunna hali n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la an tɛ ɲɔgɔn faamuya min ka gɛlɛn dɔrɔn o ye mali ko in de an k'an cɛsiri o la
a filana kuma ba filana ye mun labɛn min bɛ tɛna kɛ sisan o labɛn n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na structuration an ka se ka jɛkulu an ka bɛn a kan parce que ni jama bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuma bɛɛ ka décision ta fo an ka bɛn a la k'a fɔ jɛkulu dɔ de bɛ yen aw minnu ye jama ye aw y'aw ka danaya ta k'a da o jɛkulu in kan o jɛkulu in mana sigi o ka an ka baara kɛ ka taga sira min fɛ aw y'o taabolo yira ka ban aw ka danaya ta k'a da o jɛkulu in kan walasa baara ka se ka kɛ mais n'o tɛ n'a fɔra ko tuma bɛɛ k'an ka sigi bɛɛ lajɛlen k'a fɔ an k'a kɛ tan an k'a dɔn tan an k'a bɔ tan baara tɛ se ka ɲɛ a tɛ ɲɛ ayiwa n'an mɛnna k'a sɔrɔ an m'o sigi sen kan an ka baara bɛ tiɲɛ an bolo wa na. Merci voilà Ben oui ni b'a to ni bɛ ɲininkali min kɛ o ye politique maa kun ka ca la minisiri kɔrɔ ka ca la député kɔrɔ ka ca la jamana maaba caman b'a la yala nin bɛɛ lajɛlen ka se ka mara kulu kelen kɔnɔ ko comité stratégique a ma nɔgɔ dɛ kosɛbɛ mais comité stratégique kɔnɔ en toute sincérité an bɛ Choguel Kokala Mayiga fɛnɛ ka leadership fo premier ministre kosɛbɛ parce que hali min y'a to ale yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ comité stratégique présidentiel la o fana détail nafa b'o la dɛ nafa b'o la puisque commission 3 de kun créera u y'a di Tɔrɔyika mɔgɔw ma a bɛɛ ɲɛmɔgɔya dira Tɔrɔyika mɔgɔw ma u ko imam di ko jama b'o de kɔ ko ka mobilisation et organisation di semasi ma donc u ko ka finance et puis stratégie ko k'o di FSD ma n'o ye fɛngɛ ye Choguel Kokala Mayiga voilà donc communication ko k'o di EMK ma n'o ye Cheikh Mar Sissoko ka tɔn ye donc voilà un peu o min kɛra donc o commission stratégique a tɔgɔ kun y'o de donc pour ka se ka fɛnw kɛ o kun ko tɔn bɛɛ ɲɛmɔgɔ kelen kelen de ka na donc mɔgɔ 3 de tun b'a réunion kɛ Choguel Kawjim ani Cheikh Mar donc Cheikh Mar de ko bon an 3 miiri dɔw bɛ se ka échapper c'est important an ka mɔgɔ 4 fara an kan donc u ye mɔgɔ 4 fara u yɛrɛ kan k'a kɛ mɔgɔ 15 ye pour que u ka se ka réflexion kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an tɔ minnu nana u ko anw ka premier responsable bɛ ta ka don a la mais imam ye autorité morale ye nani premier ministre kɔrɔ minnu nana olu fana bɛ don a la donc a wagati ne yɛrɛ ye Musa Mara démarché pour que Musa Mara bɛ na M5 na cogoya min na donc détail fitinin dɔ de y'a to min na Mara ma se ka don a la donc au kɔnɔna na sisan pour revenir à la gestion du comité stratégique donc Choguel a tun bɛ mɔgɔw lamɛn a tun bɛ kuma di bɛɛ ma an ka réunion dɔw tun bɛ se ka taa 4 heures de temps na puisque i tɛ se ka kuma di dɔw ma ka dɔ to yen personnalité kow ni organisation kow ni vision kow puisque bɛɛ b'a dɔn an ka faamuya caman tun tɛ kelen mais an tun bɛnnen don min kan essentiellement o ye IBK dɛsɛra a ka fanga jɔ donc minnu ni IBK yɛrɛ gouvernance kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u caman tun b'a ka gouvernement kɔnɔ parce que an sigilen bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ne ta 6 anciens ministres 7 anciens ministres de Ibrahim Boubacar Keita i b'a ye Sinko ni Kɔnibaw ni Choguel ni Mutakaw i b'u faralen bɛɛ ɲɔgɔn kan donc k'a ye o bɛɛ tun b'a ka gouvernement kɔnɔ ka kɔrɔ o bɛɛ n'a ye baara ɲɔgɔnyaw kɛ u b'a dɔn a bɛ se min na a da ye min ye o b'o bɛɛ dɔn donc a tun ma nɔgɔ Bacili ninnu fɛnɛ donc mais don dɔw la fɛnɛ a tun bɛ chauffer donc a tun bɛ chauffer tabali gosiw tun bɛ yaala mankan caman tun bɛ yaala mais toujours Choguel tun bɛ calme garder ka se ka mɔgɔw cɛ fɔ k'u cɛ bɛn donc hali wagati min na a tɔgɔ Mutaka don dɔw la Choguel tun bɛ na retard la ou bien a bɛ mɛn yan'a ka na ou bien a tɛ na yɛrɛ donc ni Mutaka y'o kɛ ni Choguel nana retard la a bɛ teliya ko Choguel k'i ka fɛn minɛ joona tellement il y a trop de pression donc oui réunion ka séance présidée donc Mutaka bɛ teliya ko Choguel k'i ka fɛn minɛ Choguel ko donc ke mi y'a daminɛ k'e k'a laban ko mɔgɔ tɛ ta i ɲɛ quoi e ka taga n'a ye quoi bon c'était la première fois ne yɛrɛ ni Choguel fɛnɛ ka ɲɔgɔnya an ka ɲɔgɔn de vive voix an ka échanger donc an échangera a ye jateminɛ caman fɛnɛ fɔ ne parce que an tun bɛ participer Voix de l'Amérique émission de la ɲɔgɔn fɛ mais an tun ma ɲɔgɔn ye nka an tun bɛ participer
participer émission in na ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ donc an ka hakilina caman tun bɛ ɲɔgɔn minɛ surtout i bɛ k'a ka gouvernance kan ani faransi ko la donc an tun b'o débat kɛ an tun bɛ ɲɔgɔn faamu mais il a apprécié beaucoup de choses an ye ko caman kɛ fɛnɛ et après il a souhaité k'a ni ne ni Umaru Marigo fɛnɛ ka tripartite dɔ kɛ an y'o kɛ pour que ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na donc c'est pourquoi ne tun bɛ kuma comité stratégique la ye réunion participer à la place de Umaru Marigo mais n'an taara scène kan ni rencontre baw la ne tun bɛ éclipser pour que Marigo bɛ se ka taga cogoya min na tabarikala jagine comité stratégique kan ɲininkali dɔ b'i bolo walima farankan dɔ b'i bolo a ko kan ayi na an tɛmɛna ɲɛfɛ bɛɛ na y'a ye nin ko tun bɛ sen na mais négociation fɛnɛ tun bɛ sen na a ka ɲini nin ko ka da mankan ka da jamana kɔnɔla la maa caman ye démarches kɛ an ye président kɔrɔ caman ye don dɔ la yɛrɛ Baba Musa a y'a sɔrɔ a bɛ balo la Musa Tarawele a ye wele bila Choguel ma a ye wele bila Diko ma ka wele bila président IBK ma Diko ni Choguel taara président IBK ni Bubu Sise taara Cheikh Sidibe ale ye ka wuli ka jɔ don an bɛ san 2000 ni san 20 na juin kalo tile 15 o don kofɔlen in na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min tun bɛ jamana kɔnɔ président ani M5 ni ɲɔgɔn cɛ président Musa Tarawele ala ma hinɛra la ale ye wele bila Imam Mahmud Diko ma ani président IBK ma u natɔ président Ibrahim Bokar Keita ale ni Bubu Sise tagara Imam Mahmud Diko ale ni Choguel Kokala Maïga tagara Choguel Kokala Maïga ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko la an sera yan 20h30 a ko ma ko président Ibrahim Bokar Keita fana a y'a wele a dɔgɔkɛ don a 21h Ibrahim Bokar Keita nana ale n'a ka premier ministre Bubu Sise Ibrahim Bokar Keita ko Bubu nana pour que a b'a fɛ Bubu ka note ta pour que kuma min bɛ fɔ a k'u sɛbɛn a ka taa u d'a ma réunion kɔfɛ an nalen président Musa Tarawele ko ale bɛ yɔrɔ min na bi ale tɛmɛna san 80 kan 80 ni naani ɲɔgɔn b'a bolo ko hami min b'ale la n'ale bɛ taa n'a bɛ diɲɛ bila o k'a sɔrɔ Mali bɛ lafiya la malidenw bɛnnen don o hami n'o jɔrɔ de b'a la o de kama ko k'ale tɛ se k'i sigi a ɲɛ b'a la maliyɛndenw bɛ ka mankan ci ɲɔgɔn la mais u ɲɛmɔgɔw tɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ donc o la a y'an wele i bɛ k'a ye président de la république ye Diko ye autorité morale an ka mouvement ye M5 RFP ne bɛ M5 RFP réunion présidée donc ale b'a fɛ ka min f'aw ye an k'a sɛbɛ yɛlɛma kana don a la ale m'a wele ka kɛ médiateur ye ale m'a wele ka kɛ arbitre ye ale m'a wele k'a fɔ e ka nin bila nin ye a m'a wele o la a y'an wele k'a f'aw ye ale ye cɛkɔrɔba de ale ye jamana mara a b'a dɔn ni mɔgɔw ma bɛn ko la fitina bɛ se ka wuli a la ni fitina wulila a la mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ na jɔ yɔrɔ min na donc ale b'a fɛ yani a ka gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la an ka sigi ka kuma parce que jamanadenw hali n'u bilala ɲɔgɔn la a laban bɛna kɛ sigikafɔ ye donc ni sigikafɔ bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ mankan ma wuli k'a sɔrɔ tiɲɛli ma kɛ o de ka fisa an k'a faamu ka segin a kan ale tɛ médiateur ye ale tɛ arbitre ye ale t'a fɔ ko e ka nin bila e ka nin bila o kɔfɛ a ye kuma di Diko ma Diko ye kuma di ne ma n ye jaabi min di M5 RFP tɔgɔ la n ko M5 RFP ye papiyew dilan 30 mai ani le 5 juin o papiyew dɔnnen don n b'a dɔn président y'u ye a y'u kalan kumaw fɔra interview dira fana n b'a dɔn k'a b'u kalama donc kuma min bɛ yen revendication min bɛ a b'o papiyew ninnu la donc comme su kora tubabu b'a fɔ ko la nuit porte conseil ni hakilina min bɛ la président ye k'a fɔ a bɛ se ka hakili jagabɔ peut-être ni sɔgɔma ou bien waati wɛrɛ n'a bɛ jaabi min di maliyɛnw ma a bɛ se k'a d'u ma M5 RFP ma kuma min bɛ ne fɛ o de ye nin Diko ye kuma ta Diko ko mouvement in o t'a ka mouvement ye bɛɛ k'a dɔn o ye parti politique association politique société civile olu de farala ɲɔgɔn kan u b'a fɔ ma ko force vive de y'o décision ta k'u b'a fɛ président ka démissionner donc kuma tɛ ale ni président cɛ o la ale ye min fɔ ka gɛlɛya président ma président Bokar Keita ma k'a ka jamanadenw lamɛn démission ko association ni parti politique ni société civile de y'a a ko k'a ka démissionner ale ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ale ko a ma ko maliyɛndenw bɛ ka min fɔ u bɛ ka min ɲini a k'a ka Mali peuple lamɛn parce que n'a ma peuple lamɛn ko in bɛ se ka taa yɔrɔ min na ale yɛrɛ ma sigi n'a ye donc ale kuma de ye nin a ka kuma de ye nin kuma wɛrɛ t'a bolo a b'a fɛ président ka o ta en compte a ko a ma fana e ka jateminɛ kɛ kabini mankan in wulila e ma mɔgɔ si wele e ni mɔgɔ si ma sigi ka kuma i n'a fɔ ko maliyɛnw minnu b'i contre la k'olu tɛ jamana la k'olu tɛ jamanadenw o man ɲi donc o la i bɛ k'a ye kuma ta a ye kuma minnu fɔ yamaruya tɛ ne bolo ne k'u fɔ ne bɛ min fɔ voilà a ye kuma minnu fɔ yamaruya t'ale bolo ka olu fɔ n'i y'a sɔrɔ ala ma hinɛra Baba Musa la ale tun bɛ yen
ATT ala ka hinɛ la ale fana tun bɛ yen président Alpha ale bɛ yen président Jɔnkunda ale bɛ yen ni Musa ta kɔfɛ yala i bɛ président wɛrɛ dɔn min da donna négociation na. Non, Musa kɔfɛ n tɛ président wɛrɛ dɔn min da donna négociation na. Musa da donni a la fɛnɛ o fɛnɛ bɛ se ka faamuya. Parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ko Musa y'a ka conseiller donc a ka danayamɔgɔba dɔ tun ye Musa ye. Comité stratégique ɲɛmɔgɔ Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale fɛnɛ Musa ka hakilina lafasabaga ye donc o kama Musa ka surun mɔgɔ kɛlɛ fan fila bɛɛ kun na quoi donc fan fila bɛɛ tun bɛ se ka Musa lamɛn donc je pense que o de y'a to Musa kɛra fɛngɛ médiateur ye donc ni suguyaw ye servicew ka jateminɛw de ye minnu bɛ dibila baaraw kɛ olu de bɛ nin jateminɛ mɔgɔ jɔn bɛ sɔrɔ min bɛ se ka équilibre maintenir entre les deux parties o mɔgɔ de bɛ ɲini donc o de bɛ ɲini jamana kɔnɔ donc a wagati la Musa tun b'a posir a minan fa donc o de la Musa bilala a kɔnɔ k'a sigi ka kuma kɛ nka laɲini tun ye min ye i bɛ k'a ma sɔn k'o laɲini jaabi di quoi puisque laɲini fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ tun ye min ye i bɛ ka taa cogo dɔrɔn i ye Sogɛl ka kuma mɛn Sogɛl est très intelligent a ko i bɛ ka ni Bubu nana k'a ko Bubu nana ka nɔti ta donc min dun kun bɛ se ka négocier ye i bɛ k'a fɛ en toute intelligence i bɛ Bubu de bila parce que o tun ye imam ka laɲiniba ye donc ale tun ka ɲi ka na Musa fɛ yen ni o tɛrɛmɛlikan de donc n bɛ Bubu bila donc i bɛ se k'a fɔ yɔrɔ la ten comme Asimi y'a fɔ cogo min le 24 mai donc n ye primature di M5 ma ani ni ministre hakɛya donc o la discussion tun bɛ évoluer nka ale ni Bubu min nana fɛ à l'improviste ka tila k'a fɔ ko Bubu ye nɔti tala ye présidence secrétaire général bɛɛ bɛ yen mais Bubu de nana c'était une sorte de défiance technique de négociation do k'a yira i bɛ ka na min ɲini a tɛ sɔrɔ yɛrɛ quoi donc depuis an ka mɔgɔ minnu bɛna représenter o b'a yira i la o composition dɔrɔn délégation o b'a yira i la i bɛna laɲini min kɛ a tɛ sɔrɔ wala a bɛ sɔrɔ quoi donc n'i bɛ ka tu nana ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɛ par exemple a tun bɛ se ka na ni a ka ministre wɛrɛw ye ou bien a danayamɔgɔ wɛrɛw ye ou bien a ka parti ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Tereta ye comme a don kama o tun tɛ jɔyɔrɔ la donc a tun bɛ se ka na n'o sugu dɔw ye ou bien a kelen ka na discussion ka kɛ a ka don tɛrɛmɛli kɔnɔ mais a y'a yira n tɛ fɛ ka Bubu bila mais a ye na don gouvernement d'union nationale sugu dɔ kɔnɔ ka ouverture kɛ donc bon la IBK de ma sɔn négociation échec bɔra IBK de la. Jagɛnɛ i ye o yɔrɔ faamu n y'o faamu i bɛ mun da o kan. non an bɛ se ka mun ɲininkali ko la dɔrɔn parce que o laɲini yɛrɛ fɛnɛ wagati an y'a ye furukufuruku dɔɔni nana M5 kɔnɔna la yala aw fɛnɛ parce que ni kɛrɛnkɛrɛnnenya EMK premier ministre ko ninnu tun t'olu ka fɛlakoba ye bon MDP tiɲɛna an ma aw ka position dɔ yɔrɔ la i bɛ se k'o yɔrɔnin fɔ an ye. aw ka position ko ye jumɛn ye wagati. oui MDP ka position c'était clair hali FSD ta bɛɛ ta tranchera mais Sogɛl étant très fort dans la gestion des hommes et puis il a tout fait pour maintenir la cohésion au sein du groupe. Tongana ci fissure kana kɛ furukufuruku kana na ça on doit ce grand leadership au docteur Sogɛl Kokala Mayiga parce que imam ne kun ka position ye dɔrɔn ko ka Bubu bila ko donc ko n'o kɛra ale bolo primature ka di M5 ma ko bɛ wasa kɛ ko bɛɛ bɛ se ka k'a ko tɔw la quoi donc imam ne kelen pe de ka position kun don FSD Sogɛl ye laɲini kɛ ko bɛɛ ka taa restitution k'i ka base kɔnɔ ka na ni jaabi ye MDP an taara tile 2 dira bɛɛ ma an bɛɛ taara assemblée générale kɛ ka basew ka position ta ka na n'a ye comité stratégique la bɛɛ y'a tranché je crois c'était 8 organisations 7 contre une organisation qui est la CEMAS CEMAS dɔrɔn de ka position tun ye ko an ka taga vers le mémorandum ko ka na ni Bubu dɔrɔn ka bɔ yen kan ka taa mais après Sogɛl a su jouer ka mɔgɔw position rapproché fɔ ala a tɛ dɔn jɔn yɛrɛ tun bɛ premier ministre tali fɛ jɔn kun t'a fɛ. yanni ka taa ɲɛfɛ dɔɔni a kun fɔra o yɔrɔnin na k'a fɔ ko imam kun n'a ma sɔn o premier ministre ma k'ale bɛ kɛlɛ ɲɔngiri o kuma ye sababa ye. voilà o kuma in ye sababa ye parce que a don kama Kawujim ne nana ka na position fɔ parce que imam très fort souvent kuma dɔw bɛ a yɛrɛ t'o bɔ a yɛrɛ da parce que a b'a porter dɔn quoi donc a ye Kawujim ne bila ka na Kawujim nana fɔ comité stratégique la
ko bon ko imam ye nin laɲini ko ni nin ma kɛ ko vraiment ko semasi bɛ a retiré ka bɔ kɛlɛ kɔnɔna na donc o kɔfɛ imam y'a laɲini o dugusɛjɛ filanan ko a yɛrɛ bɛ fɛ ka na kuma comité stratégique donc il est venu voilà a ye delili kɛ mais a yɛrɛ ma o fɔ comme chantage comme Jim y'a fɔ cogo min a ma fɔ ten nka a nana a y'a laɲini ko bon an ka essayer an ka fɔ a ka service de renseignement bila surasi ɲɛmɔgɔ a t'o nommé tugun donc memorandum idée bɔra o de kɔnɔ. An bɛna don memorandum kɔnɔ nka yan'o cɛ a ka 19 juin boli an ma sɔn k'o bɔ a ma o don kofɔlen yɛrɛ kama fɛn min ye conférence de presse dɔ kɛra bɛɛ nin yɛrɛ ye weleli kɛ ka ɲɛsin jama ma Iya Jalo. 5 juin boli kɔfɛ boli filanan boloda la ka kɛɲɛ ni juillet kalo tile 19 ye Adama Ben Jara n'an k'a ma ko Ben le cerveau ale ni Isa Kawujini olu bɛ wele bila jama ma walasa u bɛ se ka bɔ an k'u lamɛn. Donc bi san 7 tɛmɛlen kɔfɛ an ɲɛ b'o kelen de la ni IBK nana sɔrɔ fɛn o fɛn kun tiɲɛnen don o tɔ la nɔgɔra a natuma fɛn o fɛn tun bɛ exister n'o ka fisa a y'o latiɲɛ donc bamananw bɛ min fɔ i tɛ poro ɲɛ i tɛ porobara poro ɲɛ min fana mana poro ka di ma o bɛ tila i la donc c'est pourquoi an b'an yɛrɛ ye jumadon le 19 juin à 14h maliyɛn bɛɛ ka bɔ Mali den hɔrɔn bɛɛ ka ɲi nka c'est un rendez-vous historique un rendez-vous de l'honneur et de la dignité an kɔrɔma mɔgɔw y'u ka 91 kɛ vendredi y'anw ka mars 91 de pour nous il faut sortir an tɛ Miss ORTM ye k'an bɛ taa ni ka segin kɛ an tɛ mannequin ye k'an bɛ taa défilé de mode la nous sortons pour mettre fin au régime d'Ibrahim Boubacar Keïta n'an bɔra 14h 22h k'a sɔrɔ IBK reste un mauvais souvenir pour le peuple malien donc o de b'an bolo merci beaucoup an ye bɔli fɔlɔ min kɛ o tira poto de la quoi o penalty n'i y'a ta n'a tira poto la a bɛ kira ko bido ne b'i kun minɛ parce que a ma don k'an bɛna bɔli filanan kɛ ne ti poto la anw bɛ bɔ an tɛ yɔrɔ la sɔnna. Merci. Mariam ka wulikajɔ ye nin ye Mariam Jara Ben ni e kun kumara ta maa dɔ bɛ a tulo bɛ an na sisan a b'a ko Ben bɔra ka kuma sisan ko e k'ale tɛ taa sini baarayɔrɔ la tellement que c'est-à-dire i kumacogo tellement que a bɛ baga don ko la a tun bɛ maaw dabali ban à chaque fois ni e kun ye i kun kumara k'a fɔ ko juma dɔ bɔli bɛ yen ale tun b'a ka tɛ taa baara la a b'a ka mɔgɔw labila mais o force y'o bɔ min. Bon ole o caman na an y'o o caman tɔmɔ Dr Umaru Marigo yɛrɛ nɔfɛ donc an y'o caman tɔmɔ Dr Umaru Marigo nɔfɛ donc a dɔw fɛnɛ la an y'o ye Amadu Jikɔrɔninw bolo donc an y'o ye ten a kumacogo yɛrɛ de bɛ nin bɛɛ bɛ kalan ye a lexique yɛrɛ de bɛ yan a bɛ lexique révolutionnaire kɔnɔ quoi nin kumacogo ninnu a kumacogo de bɛ yan mais n'i b'a fɔ i tɛ siran dɛ parce que a kuma ninnu tiɲɛna kuma dɔ i b'a ye i ka a bɛ mɔgɔ jate a farati ka bon mɔgɔ minnu b'a ye i b'a ye kuma i b'a ye mɔgɔw bɛ to k'a ɲininka kan i ɲininka i ni Kuyate ko a bɛ kuma minnu fɔ k'a bɛ mɔgɔw jagɛlɛya fɛn farimaw na ten k'a sɔrɔ ko u ka farin voilà a bɛ ten de quoi il faut que i ka jɔ de pour que mɔgɔw bɛ na quoi f'i yɛrɛ de ka jɔ fɔlɔ f'e de ka jɔ i bɛ na ni mɔgɔw ye de quoi donc tigɛ sama de don quoi a bɛ ten de quoi a bɛ ten de. comité stratégique kɔnɔ aw bɛnna kan k'a fɔ ko ka taa lettre ko ka taa di IBK ma ka jama labɔ boulevard la k'a kunda kuluba kan ni a kun kɛra ni imam kun ma jɔ a jɔyɔrɔ la a fɔ a tiɲɛli tun bɛ se ka lakali. Voilà, donc effectivement, ne ka nin discours jateminɛ c'était prévu a don an ye réunion janba de kɛ plus de 4 heures de temps. Aw bɛnna nin de kan. An bɛnna nin de kan et c'est pourquoi moi. Ko bɛɛ ka taa kuluba. réunion na ne hakili bɛ n ka kuma la yɛrɛ ne ko n ko ni mago bɛ Ngolo la i bɛ taa Ngolobugu. N ko o de la n ko an tɛ Miss ORTM c'est-à-dire an tɛ nana yala yala kɛ dugu kɔnɔ quoi k'an jɔ boulevard kan mais an tɛ Bama Ari ye. N ko an bɛ taa an sigi ye tile 3 n ko an bɛ taa kuluba de quoi donc a kuma cayara fɔ réunion bannen Sogɛli ne wele kɛrɛfɛ a ko Ben ko toi tu es de Kati ko il faut pas nous envoyer à la boucherie ko ni schéma min b'i bolo k'i b'o de fɔ an ye ko on a discuté donc je me rappelle comment a sɔn min ka jan donc a y'a dɔn min bɛ ne kɔnɔ quoi a y'a dɔn quoi donc maintenant imam welela téléphone na
tellement la sortie était sensible. Après a kun labɛnnen tellement ka bɛn a ma an kun siran don fitinin fɛnw mais ni jamaba aw ni jamaba de kun bɛ n'aw kun da palais kan. oui Blaise gɛn do o de kɛra o mɔgɔ bɛ gɛn n'i bɛ président gɛn a b'a gɛn ten a bɛ taa kuluba de a bɛ taa palais bɛ yɔrɔ min a bɛ taa yen aw jama donc ni min bɛ kɛ sira la o bɛ kɛ o bɛ bila o y'a nanfila ye quoi mais laɲini ye min ye président bɛ bin ne quoi o de ye laɲini ye quoi an bɛnn'o de kan. Maintenant Kawjim bɔra kɛrɛfɛ puisque tellement que c'est comité stratégique na Kawjim bɔra kɛrɛfɛ ka téléphone ci imam ma il est revenu que l'imam est d'accord avec le principe. Imam Djerane oui que tout le monde monte à Koulouba que l'imam est d'accord donc Kawjim nano fɔ et tout le monde a acclamé an bɛɛ content na ko bon sisan kɔni nin kɛra asso finale donc o kama après an talen kɛnɛ kan Cheikh Mar nana kuma ta ko bɛɛ yani Cheikh Mar ka kuma ta Cheikh Mar ka kuma kɔfɛ an y'a ye fɛn de kumara Kawjim kumara kosɛbɛ awɔ Kawjim ko mɔgɔ bɛ yan ko bɛɛ y'a signé ko an bɛɛ bɛ taa Kuluba ko i bolonɔ bila a la donc ko bɛɛ y'i tigɛ nɔ bila a la pour que k'a yira parce que an ka Kawjim yɛrɛ lamɛn a yɔrɔ la nin bɛɛ kuma jumɛn fɔ wa nin bɛɛ de fana ye a signé k'i signature k'a signature filɛ fɛn bɛɛ filɛ a bɛɛ y'a signé a bɛɛ aw k'a faamu k'a fɔ nin bɛɛ ye jamana ye o tuma ni jamanadenw ye min fɔ bi o de bɛna lase aw ma président Boubacar Keïta a fɔra le 5 juin yan nɔ par le chef l'éclaireur respecté l'imam Mahamoud Diko k'a ka peuple lamɛn peuple ye aw de ye aw minnu nana aw jɔ tile kɔrɔ aw ma dumuni kɛ kɔɲɔ b'aw la k'a y'o kɛ mun kama jamana kama k'a ka aw lamɛn a ban'o ban komi a banna ka peuple lamɛn o tuma peuple ye décision min ta o de bɛna kalan aw ɲɛna sisan o décision min ye k'a fɔ nin gɛlɛya minnu filɛ nin ye ni o gɛlɛyaw kɛra sababu ye k'an ka jamana kɔrɔyanfan minɛ an na ka jamana camancɛ ka siyaw k'u gari ɲɔgɔn na ka jamana kalanyɔrɔ k'o datugu ka jamana dumuniko k'o gɛlɛya lakana tɛ yen kalan tɛ yen baara tɛ yen o dɔrɔn tɛ jamana nafolo fana ale ni a somɔgɔw n'a nɔfɛmɔgɔw y'o dun nin bɛɛ kɛra mɔgɔw y'a miiri ko ni kalafili kɛra ko a bɛna fanga bila ka sɔrɔ gɛlɛya t'a la a y'o fana namara o tuma min tora peuple ye ka sanga ni jamana yɛrɛ sariya ye o ye constitution ye o de ye nin baara min bɛ kɛ an bɛ ala tanu ka ala barikada gabakuru fili t'a la mɔgɔ neni t'a la kuma jugu t'a la yɔrɔ kari t'a la ayi an b'a fɛ an ka jamana ka jɔ de an t'an ka jamana ci mouvement de salusion tɔgɔla ko k'aw fo aw ka fasoden ɲuman la o tuma mot d'ordre ye min ye déclaration min kalanna o bɛ nin kulu bɛɛ engagé bolonɔ bilara la o kɔrɔ nin min filɛ sigikafɔ kɛra a b'a tulo jɔ sigikafɔ kɔrɔ conférence d'attente kɛra a y'o ta k'o kɛ papier k'o bila kɛrɛfɛ min ye dialogue national inclusive a y'o fana ta k'o bila kɛrɛfɛ jamana nafolo o y'o ta k'o dun élection u y'o namara o tuma jamanadenw bɛnna min kan o de ye an ɲɛsinnen filɛ Kuluba a y'a lamɛn aw k'a lamɛn ka segin k'a lamɛn ni imam Mahamudu Diko tilara kuma la an bɛɛ bɛ ɲɛsin Kuluba ma ka taa Kuluba an bɛɛ de bɛ taa Kuluba an bɛɛ de bɛ taa Kuluba an bɛɛ bɛ taa Kuluba o tuma bɛɛ k'i ɲɛsin Kuluba ma an bɛɛ de bɛ taa Kuluba ka taa den an bɛ taa Kuluba. Merci. An bɛ taa Kuluba. Oui.
Ben ni ngwe kwere. Ouais, nene kun ya bando yo mas. E nene kun kera. Mais est-ce que dangania kuma obolo ko président be kuluba do. Oui, ni te ame boy am ta 7 ngora tete mal 15 minutes ka mas. Ame do 20h la yororo il allait être l'ancien président du Mali. Imami anajo sino jama ferenta mas ni ayi nyela dongodo. Ka anye shine no ima ka juguna mas. Fente die économique ka juguna mas. Donc o de tumé. Maintenant imam nana minke. Oh imam anga imam na me osoro la de. O koso ma ni jama bonya ni fe. O ka mo bo ula. Ma munu bengera minga. Ubata ukatana ye kuluba na jama imbe kana tade. Il faut qu'à femme on n'est pas sur îlot antérieur là. Nous sommes dans le monde, nous appartenons à des organisations animaux de Bahadamadiyala. Il y a une image qu'on ne doit pas dégager. Au moins, c'est pas bon. Et moi, je dois me prendre. L'image qu'on veut nous faire porter, la violence, la non-retenue, le casse, brûler. Non. Ben, ni donc faut le asro ne jombe kanyeshi. Shukmar Sisugoma. Aya nyinsi ya daka. Tellement que adigira la. Yala ekra chukuda do. Non, chaque marque a réaction, c'était le même masse. En betunya angani. Abena minga. Oui, benkero de ka. Massa anyeni jama ferentaye. Si je ne m'abuse 12 avril quelque chose comme ça. Antale mingara jonguna no fe kuluba mas. 2012 an hakili bola amado kara chogomi mas. Le 2 février 2012 antali atete no fe kuluba ko katikata ne hakili bola kara chogomi mas. Nantu ne siramine, je vous jure que 20h kuma soro ibe ga gara président koro. Mais imam ya na joli minke. Ko fe imam na réunion na ka ya fadel ke Cheikh Mar fe parce que Cheikh Mar ko kale ko imam de autorité morale do go mais ale dogon do de 4 ans. Ale ka korona ko sobe kena ga imam yo fo ko wale dogo yara ko parce que ale de ka Cheikh Mar ko le ga mi fo. Bamanangana ale de déclaration kala français là. Ko donc ko tse ka ale nyogon chekoroba lajo ancien ministre personnalité de ce pays ale ka kuma ko fe ale dogoni ngana la sabali ke comme si ale de vatangeri ale sitane mogo ale kuma gosi donc min kun gosi les sages les respecter o kana ka mogo la calmer ko doga amare do ka nyesha ale ma imami ya fa de la fe et donc rola mais imami mi fo ako kawjim ya le wele effectivement parce que a nyiningaro la bachili de fait ani muta ka précisément ulugo ko yalma ama réunion ke aka be aka wa ko kawjim ma bo kere fa anyo charger ki wele yere ko ni kuma be aka teme kawjim ne fe kai wele ko iko ki sona anga décision ma anga soro ka bo o kanka wa ako kawjim ya le wele ko tout le monde monte à couloir. Lui, il avait compris par tout le monde le comité stratégique. Oh, allez, allez, des milliers de Maliens, là, des dizaines de milliers, ma ba kemenin comme une jolene plein. Ah oh. Ko de bena kuluba siram na kalema tout le monde femme. Kale tout le monde femme. Comité stratégique ma bisa banin kele. Ko tout le monde monte à kuluba. Kale a femme. Ko sinon qu'on a le tout le monde presque 1 million mimé na taka kuluba kale kumba foko ayi. Jagene ningali kire no bibulo ni la. Donc ayi bo kuma a jabi gaban sinon an kelen kasino kabujungelo ko bebta kuluba mo ko ya miri de ka kai ba fo u bena kan comité stratégique la u ba ku bebta komi tiela balla mo la imam were sira jamala tumuna parce que tiela to kumbala ambe tadi alni mo kumana iba adigra chamana igani ningali kaine mune imam se jamala voilà ko jama kanata ma nani walma masaba parce que kawjim Clément ani Shogel olu sugandira ko lukata. Oui, Cheikh Mar kun sugandira les 3 responsables de la Troïka. Cheikh Mar diminué no ko ka teta Yoroshi. Donc teta Yoroshi Clément ne tara EMK kono ka le remplacer. Donc voilà, on yɛrɛ bɛ diminué no parce que
a ko min ka ɲi ka ban fila tigɛ kɔrɔ an bɛ fɛ ka taa a reporter il faut pas reporter la révolution donc o de tun bɛ anw kunkolo la o don et Cheikh Oumar était un vrai révolutionnaire aussi donc an tun bɛ k'o kuma min fɔ Kawujim kɔni y'a yɛrɛ dédouané a y'a fɔ fo k'a bɔgɔladɔn a ko bɛɛ de y'a signé a b'an bɛɛ engagé parce qu'il savait que le pouvoir allait tomber et a kana ye comme Kawujim de wele da todunkan na donc a responsabilité kana d'ale ka ko fɛn o fɛn sigilen filɛ bɛɛ de y'a signé donc a insistera ka pour k'a yɛrɛ dédouané k'a yira ni ko bɛ k'a kɔ an bɛɛ de don donc voilà mais i ka ɲi ka min tɔmɔ yan kɛlɛ kɔnɔ ɲɛmɔgɔ ka kan la mɔgɔw dalen don min na a nafa fɛnɛ ka bon parce que imam sera ka kuma en 3 minutes a ye dɔɔni bɛ changer et mɔgɔw tora ten fɛnɛ mɔgɔw ma taa tugun dɔw kɔni avec quelques surexcités donc olu ma sɔn ka to a ka mot d'ordre kɔnɔ olu taara fo gazi cir'olu la Dar Salam yɔrɔ la mais imam sera ka jama la contrôler o don de la a bɛ fɔ ko non seulement il faut avoir la puissance mais il faut avoir aussi la maîtrise donc imam y'o yira diɲɛ la o don quoi a y'a yira diɲɛ la ko jama in y'ale ta ye ko jama in b'a bonya kosɛbɛ quoi parce que puissance ye ka se ka jama ba bɔ mais n'i ye jama bɔ ka se k'a jama maîtriser fɛnɛ k'u diminen to u fujinɛlen to k'a fɔ a ye taa so mɔgɔw ka tila k'a lamɛn ka taa so o kan et o tɛmɛnen kɔfɛ ka wele wɛrɛw da jama bɛ ka caya don o don ka taa fɛ donc o b'a yira k'a fɔ a ka leadership ça faisait l'ombre d'aucun doute quoi siga foyi kun t'a la o yɔrɔ la est ce que jiginna kun parce que e yɛrɛ ka côté religieux n'i y'o jateminɛ a n'aw bɛ révolution livre mun kalan diyagoya yɔrɔ e yɛrɛ kɔni est ce que a kun tɛ faamu k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an n'a ka taabolo kun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. oui non o ye tiɲɛ c'est pourquoi moi je comprends a ka posture la o bɛ faamu parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ y'ale ye donc a yɔrɔ dɔw la olu b'a temporiser an bolo a ka ɲi ka kalaya o yɔrɔ yɛrɛ la donc nka nin bɛɛ la en musique Sogɛl de tun bɛ yen ni imam dimina a bɛ imam tigɛ minɛ chef d'orchestre ni anw fana bɛ dimi kuma caman parce que u ka rythme ka suma anw ma quoi Sogɛl ninnu parce que kalama de ka d'aw ye donc chaque fois a b'a fɔ Ben est-ce que toi et moi et Marigot on peut se voir bon il y a pas de problème donc an bɛ ɲɔgɔn ye a b'aw na temporiser a bɛ taa Cheikh Oumar fana fan fɛ a b'o la temporiser n'a kalayara fana ni imam fana bɛ k'i fosi a bɛ taa imam fana fɛ yen donc a bɛ imam sama ka na ni imam ye donc il a su mettre tout le monde ensemble a y'a fɔ fana bɛɛ ye ko a bɛ se ka gɛlɛya hali an bɛ don tasuma la ko mais an kana sɔn mɔgɔ ka bin k'an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ k'an ka avancer sincèrement Sogɛl ka leadership ka ɲi ka fo kosɛbɛ M5 RFP kɛlɛ kɔnɔ en toute sincérité je l'ai connu au comité de pilotage mais il m'a beaucoup impressionné dans la gestion de l'homme et de l'organisation. Oui. Walasa ko bɛ taa ɲɛ halisa cour constitutionnel kɔnɔ maa 4 nana démissionner o bɛnna ni don yɛrɛ min na aw bɔra le 19 ye maa 4 démissionner la ka bɔ cour constitutionnel la Dado Kulubali ale k'a ɲɛfɔli y'o ye. Juin kalo tile 19 bɔli kɔfɛ cour constitutionnel maa 4 y'u ka baarabila sɛbɛn bila o maaw la Fatumata Jal, Mamadu Bore, Mpɛrɛ Jara ani Zumana Musa Sise. Ni maa 4 démissionnera ni si la aw ma sɔn ka kɛlɛ ka a jigi société civile nana a yira k'a fɔ ko ka société civile dɔw sera aw ma waati ka proposition dɔw kɛ aw ye ko baara ka taa o sira fɛ i b'a ye o baara de tɔ taara kɛ memorandum sɛbɛnni ye nka an bɛ société civile ka kɔrɔfɔw lamɛn Susaba Kante ale ye ɲɛfɔli k'o la. Juin kalo tile 22 bɔli filanan kɔfɛ M5 RFP ɲɛmayaso ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ laɲini min kɛr'u fɛ jɛkulu kilennabila dɔw fɛ n'o ye société civile ye o laɲiniw na yalasa bɛn bɛ se ka tɛmɛ o ni gouvernement cɛ laɲini 5 o de dara kunnafonidilaw kulo kan a fɔlɔ ye ka cour constitutionnel ci filanan ka assemblée ci ka gouvernement sigi sen kan bɛɛ b'i yɛrɛ ye min na 4nan ka sigikafɔ ba labɛn maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na wa hakɛ ɲini kulu olu ka laɲiniw fana ka sabati ka fara o kan bɔliba min kɛra juin kalo tile 19 mun ɲɛna o kɔnɔ mun ma ɲɛ majɛw kɛra jumɛn ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra kunnafonidilaw ye ka tila k'a dan kɛnɛmaya k'u bɛna sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma min tɔgɔ ko memorandum. Memorandum o de kɛra sɛbɛn min n'a ɲɛsira jamana ɲɛmaa ma yala memorandum hakilina nana cogo di munna
memorandum hakilina nana ni imam ka bubu bɔli yene donc a kɛlen k'o fɔ a ko an bɛ se ka memorandum dɔ proposer min bɛ kɛ qui aura une valeur de loi min waleyali bɛ wajibiya jamana ɲɛmɔgɔ kan donc o sen fɛ maintenant a fɔra ko an ka baara kɛ memorandum kan et memorandum réflexion kɛra ka proposition caman kɛ ça allait vraiment dépouiller le président de toutes ses prérogatives a tun bɛ kɛ dɔrɔn a bɛ yen ten de titre honorifique an ka memorandum yɛrɛ an k'o lamɛn dɛ mun de don kabini mankan in daminɛna cikanw bɔra fan caman fɛ ko M5 RFP ale ni gouvernement u ka se ka bɛn ko la o sigi ka fɔ nana to M5 RFP a autorité morale n'o ye Imam Mahmud Diko ye ale nana fanga digi M5 tɔndenw kan walasa u ka sɔn o laɲini ma o laɲini fɔlɔ o ye ka bulonba ci sisan laɲini filanan ka nɔrɔ bila ni bulonba ladege dɔ ye a bɛ fɔ min ma ko CNT laɲini sabanan o bɛ tali kɛ cour constitutionnelle la k'ale kɔnɔmaw k'olu fali ka gouvernement sigi sen kan gouvernement min premier ministre bɛ bɔ M5 RFP kɔnɔna la président tɛ se k'a lawuli o b'a ka gouvernement fana sigi wa ka maaw ta min ka baara bɛ bɛn jamana kɔnɔna ɲɛnabɔli bɛɛ lajɛlen ma n'an ko a ma ko administration ka kiiri maa ta ka tila k'an ka wolomasiri tabaw olu ka minisiri ta ani lakana minisiri laɲini duurunan ka taabolo sigi sen kan min bɛ jamana jɔsenkuraw sigi sen kan ka kalataw waasi k'olu jalatigɛ ka sigikafɔw k'o boloda ni jamana maa bɛɛ lajɛlen o bɛnkanw o ka labato fan bɛɛ lajɛlen fɛ wolonfilanan ka bɛnkan kɛ kulu minnu ka baara bɛrɛn don hakɛ ɲiniw ma olu ni gouvernement cɛ ɲinini seginna ka kulu dɔ sigi sen kan bɛn kɛra minnu kan minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ jamana yɔrɔba minnu bɛ yen ka olu bɔ jamana ɲɛmaaw ka bila la olu ka kɛ u damakulu ye u dan ma maa ka fanga kana boli kan a taana o ye ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan Soumaïla Cissé chef de file de l'opposition ale bɛ se ka ɲini ka ye cogoya min na ni memorandum ni aw ye nin bɛɛ minɛ président dɔ bilen yan voilà donc aw yɛrɛ kun dan b'a la k'a bɛ sɔn nin ma voilà nin ye min ye au fait Imam Mahmud Diko ye kuma fɔ ban tɛ se ka k'a ma nka an fana bɛ fɛn kɛ memorandum kɔnɔ IBK fana tɛ sɔn min ma a y'a dabɔ o de kama donc an y'a dabɔ o de kama comme IBK dit que j'ai tendu la main et on était en période de Covid donc an ko IBK yɛrɛ t'a ka jamanadenw kalama sinon ni fiɲɛbana in wagati la i b'i tigɛ bɔ wa komi a y'a tigɛ bɔ an ye mélodi kɛ k'a tigɛ minɛ ni ko ye mélodi de en toute sincérité sinon ni an b'a tigɛ minɛ dɛ mais an y'a tigɛ siri de donc o de y'a to IBK ma don min a y'an reçoit a ma hali kuma memorandum kan pour dire que voilà donc memorandum ni imam nana n'a ye k'a laɲini kɛ comité stratégique ye contenu k'a la contenu kun tɛ imam ta ye quoi contenu kun ye aw de ta ye contenu kun ye comité stratégique de ta ye donc comité stratégique fana y'o de laɲini imam fɛ n'i ko an ka IBK to yen ko maintenant an k'a lajɛ an bɛ se ka jamana nin kisi cogo di contenu min bɛ kɛ memorandum kɔnɔ comité stratégique fana ma n'o min kɛ i bɛ sɔn o ma wa Baba Mutaka Tall o de ye ni ɲininkali tɛ n ko imam na imam ko aw ye fɛn fɛn k'a kɔnɔ awɔ ko ni min tɛ président yɛrɛ touché ka ban dɔrɔn voilà ko lui il est d'accord ko ka IBK to yen IBK ka to yen mais fanga bɛɛ ka minɛ a la fanga bɛɛ ka minɛ a la donc an y'a dépouiller o cogoya de la an y'a ye MK ma sɔn parce que a dugusɛjɛ olu ye conférence de presse kɛ k'olu tɛ memorandum ko la u ma signé yɛrɛ u ma signé voilà u ma signé u ma sɔn memorandum ma mais gestion min tun bɛ M5 kɔnɔ a fisiri ma ye ka kunnama dɔ sɔrɔ sinon olu ko k'u bɛ to organisation kɔnɔ donc u ma sɔn u tun bɛ fɛ k'u désolidariser yɛrɛ de ka tila ka appel wɛrɛ kɛ parce que olu ni anw ka position tun ye position radicale ye donc MDP ni EMK yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka wagati la an k'a lajɛ donc est ce que imam tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ tan a bɛ fɛ ka kɛ tan donc an k'a lajɛ an ka bolodali kɛ pour maintenir le cap de la révolution a ye kɔma segin kɛ ko ci sera a se yɔrɔ la Jagine ɲininkali dɔ b'i bolo o yɔrɔ la mais sisan memorandum bɔlen IBK ma sɔn aw ta ma an Diko a ko kɛra cogo di o kɔnɔna na voilà o wagati la Diko fana commencera k'a ye ko IBK yɛrɛ de bɛ ka ko in tɔ gɛlɛya yan'o cɛ o Diko ka ci kɔmasegi aw ye o de tɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛ aw ni a ka ɲɔgɔn ye awɔ parce que Diko taalen ni memorandum in ye i b'a ye k'a fɔ IBK ye memorandum minɛ a bolo IBK ko bon nin ka gɛlɛn donc o de la Diko ye an yɛrɛ bila
ko n'an taara la ala na an ye kumaw minɛ ɲɔgɔn da an yɛrɛ bɛ se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ et quand on a été voilà a do e tun b'a délégation na oui ne tun b'a délégation i bɛ kɛ y'aw reçoit min a y'an reçoit base de kɔnɔna na en base la palais de congrès kɔfɛ palais de congrès kɔfɛ donc a y'an reçoit o yɔrɔ in na yen il est venu a ye foli kɛ k'a fɔ an bɛ wuli ka jɔ min na il a entendu il a compris les messages donc vraiment mais yani a ka kuma yɛrɛ o aw ni a kɛto ka ɲɔgɔn tigɛ di tɔ ɲɔgɔn ma a b'a sɔrɔ coronavirus bɛ yen voilà coronavirus bɛ a nana a bɛɛ wulila k'i jɔ donc an y'an jɔ kɔni quoi maintenant parce que a ka gɛlɛn anw ma ka jɔ bɛɛ ye mais komi nin délégation in kama an y'an jɔ ten quoi donc an wulila k'an jɔ a y'a sigi donc a ko bɛɛ k'i sigi bɛɛ y'i sigi maintenant a ye kuma ta ka foli kɛ k'an y'a ka wele jaabi k'a diyara ye ko an sɔnna ka na k'an bɛ ka message fɛn o fɛn porter k'a y'a mɛn k'a y'a faamu ko donc k'a bɛ an yɛrɛ fɛnɛ lamɛn par rapport au mémorandum donc Choguel wulila o la ka bɛɛ présenter ensuite Choguel wulila k'i jɔ ka mémorandum kalan donc i bɛ ka ko k'a ye mémorandum kuma mɛn k'a b'an renvoyer k'an ka taa k'an ni tere ta ka kuma. Mohamed Bachili Ali Bachili ale tun bɛ délégation na oui ale ye min fɔ an ko o lamɛn fɔlɔ ale ka laɲini kɔnɔ Mohamed Ali Bachili n'ale M5 ma kologiri dɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ɲɔgɔn ye kan an ye président ka kopi di imam a yɛrɛ bolo k'a d'a ma o fana ye seereya dɔ bɔ an taara ye bi a y'an bisimila a ko ko Mamadou Diko ye mémorandum min d'a ma k'a nali a diyara a ye ale yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ ko an ye jamanaden ɲuman ye an ye patriote ye ko nka nin bɛɛ la ko kuma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko a b'an ka kuma a b'a fɛ anw n'ale ka majorité présidentielle de ka sigi. voilà nin tun ye Sitan Kone ale ka wulikajɔ ye ko a ko a bɛ fɛ aw ni a ka majorité de ka sigi a don ko a n'aw yɛrɛ ma kuma jɛnya yɛrɛ k'aw ma mɛn kuma la yɛrɛ. oui an ma mɛn kuma la Choguel ye mémorandum kalan a ko k'a y'a faamu k'a y'a mɛn k'a b'an renvoyer ko an ka taa k'an ni tere ta ka kuma kabiri ye ne y'a dɔn ko Ibrahim Boubacar Keita ka ko tɔ yɛrɛ ka teli quoi mas a tun bannen don dɛ mais ni ɲɔgɔn ye y'a to ne y'a dɔn ko a ka ko in banni yɛrɛ a ka teli kosɛbɛ quoi. cogo di. fɔlɔ a b'an bisimila il était très affaibli face au mouvement filanan a bɛ k'i jigi sɛmɛ mɔgɔ min na kelen k'an bila ka taga tere ta fɛ yen leçon ba fila b'a kɔnɔ fɔlɔ c'était un manque de respect au mouvement. a ma bonya. non a ma mouvement bonya quoi. e mɔgɔ min yɛrɛ bɛ k'a ɲini k'a kɛ premier ministre ye fɛn tɛ mɔgɔ min bolo e b'anw bila ka taa fɛn ɲini o fɛ. an bɛ ka premier ministre ya de ɲini tere ta ka kɛlɛ tun ye premier ministre ya de a tɛ k'a sɔrɔ e bɛ k'anw bila ka taga fɛn ɲini o fɛ a tɛ poste la e filanan a bɛ k'i jigi sɛmɛ mɔgɔ min na n'o ye tere ta ye o yɔrɔ y'a yira anw na k'a fɔ a bɛ k'i sɛmɛ fiɲɛ la donc a bintɔ a wagati jan ko tɛ parce que a bolo k'a bɛ k'i sɛmɛ koko la mais a bɛ k'i sɛmɛ fiɲɛ la tere ta n'anw ye ɲɔgɔn ye a nana comité stratégique a rencontré ani cɛman Ibɛru ni fɛngɛ fɔ cɛman Ibɛru ko ne bɛ mun yɛlɛ la parce que ne ma kuma ne tun bɛ yɛlɛ dɔrɔn de la. a don e tun bɛ yɛlɛ dɔrɔn de la. parce que c'est une perte de temps aw yɛrɛ b'a dɔn min ma ɲi min tɛ se aw bɛ ka na kuma wɛrɛ fɔ an ye tere ta di ko anw b'a fɔ ko gestion gabégique ko yurugu fanga de y'olu ka fanga ye ko ale ma sɔn o ma ko mais k'ale ka terme ye ko gestion clanique. awɔ ko donc k'ale n'a ka denbaya don a bamanankan a y'a fɔ aw ye bilahi a ye nin de fɔ comité stratégique majorité ɲɛma bɛɛ ɲɛkɔrɔ majorité mɔgɔ bɛɛ fɛnɛ b'a nɔfɛ a parti ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun b'a kɔ taara comité stratégique mɔgɔ bɛɛ fɛnɛ dafalen k'i sigi a jaa ni Choguel ye Russie la kɛ ɲɔgɔn fɛ donc awɔ a y'o bɛɛ ɲɛfɔ ye an y'o fɛnɛ ɲɛdɔn école organisation u y'olu organisation militantisme donc a familiariser ni Choguel ye ale ye nin kulu ɲɛmɔgɔ ye Choguel anw ta ɲɛmɔgɔ ye a nana n'o kumaw ye voilà k'an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu quoi donc a y'olu fɔ ale yɛrɛ laɲinitɔ k'an ka IBK to yen ale tilala ka kɛlɛkɛminɛn wɛrɛ d'anw ma tuguni ka fara min b'anw bolo parce que ale yɛrɛ ko c'est une gestion clanique
donc k'ale yɛrɛ mɛ majorité kɔnɔ olu yɛrɛ dɛnnen don kɛrɛfɛ donc a bɛ maa damadɔni de bolo a n'a ka denbaya en quelque sorte Tereta y'o fɔ donc ça veut dire IBK ne voulait pas a tɛ mouvement in bonya et puis il pouvait pas prendre des décisions puisque i t'anw bila ka taa mɔgɔ fɛ yen un monsieur un gars de la rue Tereta a don kama a tɔgɔ y'o de a tɛ poste foyi la diɲɛ kɔnɔ a sigilen bɛ ten dɔrɔn ne y'anw bila ka t'o fɛ yen k'aw n'o ka kuma c'est comme ala a bɛ ka confrontation ɲini aw ye jama dɔ ye bon base dɔ bɛ ne fɛnɛ kɔ bon e ka o base bɛ min a yɛrɛ ka kuma o bɛ kɛ majorité dolo civil aw bɛ kɛ jumɛn i ye mun fɔ ka wagati fɛnɛ lasama n'o ye parce que i yɛrɛ ka kuma la a y'a ye wagati min na a kun sɛgɛnnen don ani mouvement in fɛnɛ n'a y'o ye fɛnɛ mais comme kunbɛcogo kun t'aw bolo est ce que politique yɛrɛ i yɛrɛ ka kuma la a dɔ kun tɛ ka se ka wagati mɔnɔbɔ n'aw ye hali ni tɛrɛ yalasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la. Ouais, parce que u bɛɛ kun y'o fɔ ko mouvement bɛ essoufflé après 2-3 sorties donc mais il a oublié que IBK lui il avait la montre mais nous on avait le temps donc ale ɲinɛn'o de kɔ quoi plus an kun bɛ ka taa plus ninkura bɛ ka don kɛlɛ la quoi donc o de y'a kɛ a cunna quoi. IBK y'aw t'o la kɛlɛ kun dɔ ye député minnu bɛ ni u taara nka ni a fɔra ko u ka u ma gagné élection jaabi sira fɛ IBK ye olu maaw reçu a bɛ fɔ min ma ko député spolio u bɔlen kɔ anw ka ɲininkali sera Umar Jara ma parce que ale fɛnɛ tun b'a la sigida 6nan yan Imam Umar Jara ni ministre dɔ bi a ye min fɔ an k'o lamɛn. Donc ala y'a kɛ an taara président reçoit bi 17h donc de 17h à 19h pendant 2 heures de temps alhamdulillah ana kumana minnu bɔr'o la a kumababa dɔ ye jumɛn ye président de la république y'a yira an na k'a fɔ jamana bɛ lahala min kɔnɔ bi jamana basigilen o de ka d'ale ye fɔlɔ donc ni jamana basigira ale b'o de ɲini o de ka d'a ye donc kumu kɔnɔna na a y'a yira an na k'a fɔ Mali sariya sigi cogo la mécanisme foyi tɛ yen min bɛ se ka na ni anw ka hakɛ ka di an ma nka ni problème sugu nana fɔ solution politique de ka ɲini a la donc o solution politique sira fɛ ale y'a kanu ni donna nataw la comme ni Sénat créera Mali kɔnɔ o sénateur la ni ye sénateur mɔgɔw sigi 100 o 100 sariya b'ale bolo mɔgɔ 30 ale k'olu 30% ale k'olu nommer donc o kumu kɔnɔna na o 30% na donc ale bɛ an ta o kɔnɔ k'an kɛ sénateur ye donc a b'a o ɲini an fɛ donc alhamdulillah a tilale kuma la kuma d'an ma an kumana ka wasa parce que dugu min b'an kan an y'a bɛɛ lajɛlen yira la nka an ka kuma jaabi kɛra min ye anw y'a yira la k'a fɔ jamanadenw ye danaya min da anw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na o danaya in anw tɛ se k'o falen diɲɛ foyi la n'an ka député sigiyɔrɔ in tɛ parce que jamanadenw ma danaya in di anw ma ni wari ye u m'a di an ma ni sanu ye u dara an na de ko an ka t'u kun kan ko kuma fɔ bulon kɔnɔ donc n'a ma ɲɛ jamanadenw y'o danaya de da an kan k'an ka k'u kuma da ye wasaden so kɔnɔ donc anw tɛ se k'o jɔyɔrɔ in falen foyi la fo n'a kɛra o député place in yɛrɛ donc an ka jaabi kɛra o de k'a fɔ président de la république ɲɛna k'a fɔ a ɲɛna a y'an weleli min kɛ ka na a diyara an ye an nana ka wele lamɛn a ye proposition min fɛnɛ kɛ ni o ye Sénat ye o fɛnɛ an y'a mɛn nka anw bɛ jaabi min kan o de anw ti foyi wɛrɛ fɛ fo n'a kɛra an ka député jɔyɔrɔ ye an ka député place in an b'o de fɛ sabula population de dara an na anw de kelen bɛ ale ɲɛkɔrɔ bi ka kuma mais nin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen jamakulu de b'an bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donc o jamakulu min ye danaya da an kan ka voter an ye malgré la maladie o jamakulu min ye danaya da an kan ka taa voter an ye k'a sɔrɔ wari t'an bolo ka di u ma ni Mana Satari sigi a ka cour constitutionnelle a ka cour constitutionnelle 9 sages walima n t'a dɔn 9 min don ka t'o danaya taraki donc an y'o yira président de la république la k'a fɔ anw tɛ se ka o jɔyɔrɔ in o falen foyi wɛrɛ la fo n'a kɛra o député place in ye a k'o place di an ma donc bakuruba fɔ la ni de bɔra ani président ka ɲɔgɔn ye la. Ben est-ce que président k'u dan bɛ aw fanga la nin ko bɛ sen na a ye député spolio an k'a fɔ ten k'olu wele k'a fɔ ko a bɛ fɛ k'olu kɛ sénateur ye est-ce que aw ka kɛlɛ a tun bɛ k'a jate ten walima a tun bɛ calcul wɛrɛ de kɔnɔ e fɛ. Oui, stratégie de démobilisation de tout nous quoi. Là, école maître reçoit pour le article 39 ta. Donc, ko bɛɛ wulila élément déclencheur kɛra élection frauduleuse quoi. Mais ale ɲinɛna min kɔ jamanadenw kun ye